ni ala olu baaraw kɛ n'a sɔrɔ ba tun bɛ fɛ ko an kun tun tɛ fɛ sariya de ka tigɛ e kɛ bɔra baasida k'a bɛna fɔ bamakɔ est-ce que a bɛ bamakɔ sɔrɔ wa ayi polisi bɛ ɲɔnɔ polisi bɛ segu polisi bɛ fana polisi bɛ zadigi la kana kɛ bamakɔ dɔbila ma yan an kun fɛ ka kunbɛ ayi mara y'a to a ka taa kunbɛ la a ka taa mansaw ɲɛkɔrɔ k'a ɲininka olu kɛra la u taara bila yɔrɔ minnu n'o ma bɛn a ma ni an y'an ka présentation yira hali ma yɔrɔ tɛ kɛlɛ la o mɔgɔ min b'o fɔ o m'a faamu ni ko ko justice ko polisi yɛrɛ b'a kɔnɔ polisi b'a kɔnɔ an bɛ fɛn min sɔrɔ n'i y'a ye fana an bɛɛ balila ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka nin ko in an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ m'a fɔ bɛɛ bɛ la bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ divergence bɛ yen mais a bɛɛ ka kan ɲɔgɔn sɔrɔ kulu dɔ kɔnɔna na ka fɛn ye mun ye an ka baara ye ka toro su minɛ Umar bɛ wele waati min na ka na fanga la o y'a sɔrɔ a bɛ masina wo dɔ de kɔnɔ n tɛ se ka mun fɔ arajo la Umar Samake a tun bɛ toro su de bɔ o wo kɔnɔna na yen cɛ tɛ kɔrɔ kantigɛ la mɔgɔ si tɛ sara sara o cɛ an bɛ y'o fɔ mais n'a b'a k'a fɔ ko hali enquête bɛ continuer ko ka mandat d'a kan fɔlɔ a fɔra de enquête bɛ continuer mais a ka taa bila yɔrɔ la fɔlɔ yɔrɔ min n b'a to n'ale yɛrɛ bɛ sécurité la n'ale ye minnu minɛ kunun ale ka taa kɔrɔ dɔ kan est-ce que a bɛ kɛ sécurité la non vraiment o tɛ maɲi est-ce que a bɛ kɛ sécurité la n tɛna n da don kasoma kɔnɔna na parce que mɔgɔ kana fɔ ko ko dɔ fɔ man kan ka minnu fɔ ka mɔgɔw lasiran. Il y a deux éléments. N'o sɔrɔ olu kun t'a fɛ Umar ka kiri ka Umar ɲininka Umar kun tɛ bɔ faya la ka se yan a ko polisiw bɛ dugakɛ min na nin bɛɛ tun b'i kankan ka ci a yɛrɛ ka élément tun bɛ na nɔfɛ. C'est là que la théorie, l'explication donnée par mon père, Maître Bachili. Jamana bɛ guerre kɔnɔ. Umar est le commandant de l'unité forçate de la police. Élément minnu bɛ yen i b'a sɔrɔ ale de y'u ka ɲɛmɔgɔ ye i b'a sɔrɔ u n'ale de mɛnna kɛlɛ la u b'ale de dɔn u dalen b'ale de la u n'ale de delilen don mais n'i y'o ta ka bɔ yen bi tu brises la chaîne. Est-ce que i bɛ terrorisme kɛlɛli i b'a tɔ fɛgɛya de wa i bɛ dɔ fara kan de. Est-ce qu'au nom de la nécessité de la présence de Umar au Faya, au sein de ses troupes, est-ce qu'on n'a pas été bi, d'autant que Umar n'a pas fui? Moi, c'est la question que les juges devaient se poser. N'a pas de refondation, quoi élection qu'on a qu'insécurité B, quoi Dieu bébé qu'a fait quoi d'offre à transition ga. Mais ame kele mina Umar bo kele la Faya kono. Amuso beya, amuso taye, aya muso toako, ka deun toako, faso barakama, abe kungo kono, anaka chedon, anulu debe dumuninke, anulu debe jimi, anulu debe danyugonfe, anulu debe mobili tanyugonfe, anulu debe marfata, anulu debe ta kungo kono, kisebe se ku befra, ou dale male de la, ou bale de don, ou la lale de luga nyemoye, na oye kungolo tiga toye mouye. Est-ce que ou non? Est-ce que la police ne devrait pas dire que, compte tenu de l'importance de Umar dans le dispositif de lutte contre le terrorisme, aujourd'hui au Faya, Umar sert mieux à la nation en étant au Faya qu'au Black Kasokono. D'autant que, ate kirika barabali, ça n'entrave en rien à la conduite de l'enquête. C'est là que je me pose la question. Qu'est-ce qu'on recherche? Est-ce que nous mormam n'avons bouli de wa? N'avons bouli sangele mounama bouli? Est-ce que nous mormam avec serré d'or et datouwa? Non, de sangele amamine mounama serré datou. Est-ce que nous mormam la kasola? Avec la dalou de la tounoua? Non, de sangele mounama minama dalou la tounou. Avec Baradjona. C'est cela. Pour les souverains canines des questions posées. Kambine ou la tourni. Kakila kata blami. Allez mounou mina kata kasoma la kata blauluka. Est-ce qu'on tient compte de la sécurité? C'est pourquoi on a beaucoup de mal à Bikatana et gendarmerie là. Le commandant de lutte contre les terroristes, quand on bla, parmi les terroristes, quel est le risque? Voici l'inquiétude des policiers. Ni girena ka policiers accusés. Ou bora kata ninke, ou e kominke à ma ben, mais ou ya la ma ben chokodi, ou koku e dénonciation. Amla doit qu'on a tout de suite. Il est 0 heure pile, le rasta monte en puissance. Beka Djidi Fama, Asera Kalamarol.
Voici la question, l'inquiétude de la police. C'est ça le sentiment d'une justice sélective, arbitraire, abusive, instrumentalisée et politisée. Au sentiment des policiers animés pour sortir. Qui ne se pose pas cette question tombe dans ce qu'on appelle le préjugé, l'abus du jugement. Alors, on continue immédiatement. Amena Rodjon est là tout de suite maintenant. Et si on suit Forsati Réumi, commission de défense, CNTD, aux militants membres du pays, Fuseni Ouattara, allez mon faux pour souka bolina. Forsati. Donc il s'est mon défense parce qu'il y a mais qu'à faux manifestants non policiers non même borado y quand on parle pas mon minana kadatu kulu ordre yamaria de duma donc faut au cadable parce que oui finitivo de population de ou be baradi ke yamara mais ni fani mon tera ko na fo kulu no no ulu ma baradi to nje iga ingala yuna mfofolo mais kuma synergie mo gofe ne police ka syndicat nous y barake ne wele chien damado a chien damado bela uya na wele lamne anu kumana anyo femme ga uya to antala wala mbufo kasengufo kakla bufo to mais bitay nya yere amanda dola parce que abne kono nenu ga échange là anyo kuma chama fo abne kono yo o femme mais bine femme ya barlana oui que ne a fouillé olu munu rebe sharia représenté ne ko kerula o kato sharia ko fe o kana essayer ku yere beta ko yere ka sharia imposé au mai noi a forie ko interpellé là ambe dum kono sharia de bien procureur be juge be donc nonu ko ka chemne mais au lieu de policier au bas mais la liberté qu'a foko un petit dato qu'a une côté parce qu'il est illégal mais au lieu de comme foko moi bien ordre dit qu'on répond à la mine flow bien on a la faire le vrai commanditaire moi quoi qu'il femme flow forçat décret moi a créé ministre moi a créé décision moi a créé à créer ça pour les clés là où il y a forêt ko faire à toi aider force ministre de la sécurité au boreka ordre kono o kelen ne be ordre duma mo warate ordre duma note wa o créera pour ka terrorisme kele kam goro kele mais maintien de l'ordre ne fait no o sento là o sebene la kono anu mano ko ngera to amna ministre kunte ne ministre kunte o kore mo kunte mu se ka ordre duma donc et nous force commandant même là que le premier ministre ou bien président nous y veulent à fois moi fait moi un créé à fois ministre de ordre d'avant la tanique mais le ministre ne avait fait qu'à ordre d'avant a décret de bon quand a fait changer attribution ça et qu'à fois l'intégrer ordre d'avant ça a sur ordre écrit d'avant va exécuter il y a femme surtout n'a fera tout au Qatar et Qatar maintient l'ordre la mogo de faire na Qatar et autour qu'attribution nous oublie la Qatar comme là à commencer qui bat mogo ma jabia à commencer qui bat mais nous et sona il va dans seriati yamara kamunke ka foko même fanga do rebi pour ori blala ka soro uma papier ta pour que koko ja e ka bote le mogo yi kata ko de ke ni ngalika ngake juge be mu fo ou ya procureur mu fo bon commanditaire am se kata commanditaire nga mais aka commanditaire nga comme o ko ministre de donc le ministre procureur ta do jono commanditaire o tuma abi ere se ka nya fay ka fo ni tigre ordre dia et procureur bi ni gore la ko tigi to fo ka ka do est-ce que tigi nga ga se ka ordre de ma muna e sono tigi ka ordre ma o ni ngal su le ta kilo donc ne a wuli la ko polisu aka wuli synergie mo ra parler la aka wuli ko toke ko kore ame fe ga refondation ke ama fam wala ne be wuli ar sa ka sabali
ou ka to justice ka ɲininkaliw bɛ d'a kan parce que n'u ma tugu refondation kɔ ka tugu sariya kɔ sini Mali refondation a n'a sariya a bɛ sigi k'u to yɔrɔnin kelen n b'a f'i ye dugu dɔw bɛ yen même Afrique kɔnɔ yan dugu dɔ président don kelen dɔrɔn a ye décret ta a ye policier annulé ka bɔ yen u ye mɔgɔ wɛrɛ bila u ye garde ni fɛnw bila policier la après u nana ka refait ka mɔgɔ kuraw ta ka fɛn minnu bɛ sɔn sariya ka kuma ma yɔrɔ fana a delila ka kɛ ne yɛrɛ o kɛra Georgie en 85 u ka président dɔ tun bɛ Saakashvili a nommé président la a y'a dɔn policiers u ni ɲɔgɔn de tun bɛ yuruguyurugu cɛ. Nin ye Fuseni conseiller Fuseni Ouattara, membre de la commission de défense du CNT, d'après l'infirmier d'État Fomba. Ako Munkera ale dabar bana ka kon biɲɛ ale ni synergie ye ɲɔgɔn ye a y'u wele u nana a b'u fo la ko nka mun kɛra o don na a y'ale dabar ban a ko forsati sariya min taara k'a bange o kɔnɔ a fɔra maa si tɛ se k'a labɔ ni minisiri tɛ fagali in dun bɛ kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ minisiri tɛ yen o kɔrɔ mɔgɔ tɛ yen mun bɛ se ka forsati labɔ ko wagati kɔnɔ n'a fɔra aw ye k'aw ka mɔgɔ labɔ aw b'a fɔ de ko sariya min ko minisiri kelen de b'an labɔ minisiri tɛ yen fo n'aw y'o sariya yɛlɛma k'an labɔ ni fanga di mɔgɔ wɛrɛ ma an ka sɔrɔ ka bɔ ko n'o ma kɛ ni e bɔra ten ko procureur b'i wele k'i ɲininka minisiri kun tɛ yen jɔn de ko aw ka bɔ k'o la k'a bɛ dɔn o la fɔlɔ a ye mun fɔ n bɛ tila ka don a kɔnɔ arrêté la tiɲɛ don minisiri kelen de b'a labɔ ko ni minisiri tɛ yen mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'u labɔ ne ma da la ni mon père Fuseni Ouattara a bɛ ministère fonctionnement kɔrɔ dɔn secrétaire général ka rôle ye mun ye filanan a ko commandant a wagati la n'a bɛ kɛ k'a b'a fɔ ko ka sariya kura de ta mun bɛ an yamaruya ka bɔ madala mun kɛra wagati n'a b'o fana kalama nka a bantɔ n bɛna papier bɛɛ d'a ma ko procureur bɛ ɲininkali sugu min kɛ i bɔra wa jɔn de ordre d'i ma n'i ye bugu na lamɛn o question fila de posera bɔli kɛra wa i b'a kalama wa ayi ma bɔ n t'a kalama n ye CNT ta ye forsati yɛrɛ a kɛra cogo di jɔn de bɛ se k'a labɔ Buguna bɛ honorable yɛrɛ sɔn hakili la an ka lamɛn ni Umar ye o polisiw ka ɲɛmaa ye o commandant ye forsati ye unité 3 de faralen ɲɔgɔn kan unité fɔlɔ o ye gendarmerie unité filanan o ye gardiw ye unité sabanan de ye polisiw ye ni unité 3 de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara kelen kan o de tɔgɔ dara ko forsati e t'a tɔgɔ forsati yɛrɛ nacogo fɔ mɔgɔw ye parce que i b'a dɔn an sɔrɔ an bɛ kuma koyi mɔgɔ bɛ ni mɔgɔ bɛ ne na ne bɛ taa ne bɛ kuma n b'a ɲɛfɔ nka n'i y'a ye i b'a fɔ k'i bɛ siran kuma ye tiɲɛ de t'i fɛ n m'a fɔ an ta bɛɛ ye tiɲɛ yɛrɛ a bɛ se ka kɛ an bɛ fili kɔnɔ mɛ n'an fana ma kuma population tɛ na dɔn parce que dɔw bɛ ka taari ko ye sira dɔ fɛ o sira tɛ forsati sigira révision de kɔfɛ révision kɔfɛ Alassane attaqué ye a ye tentu ye an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye bɛɛ bɛ fɛ k'i yɛrɛ yira ni ma acting dɔ kɛ dɔrɔn o b'a yɛrɛ yira ni ma acting dɔ kɛ dɔrɔn o b'a yɛrɛ yira aw tɔɲɔgɔn dɔ bɛ yen journaliste don a tɔgɔ Jakara Yusi a bɛ balo la o y'a sɔrɔ an ka ministre min bɛ yen n'o ka di ne de sera Yusi ma o kɔrɔ n burankɛ fɛnɛ don o b'a ɲini fɛ est ce que ne ye ko dɔ ye ko a ma bɛn ne ma est ce que k'a fɔ faamaw ye parce que u b'aw lamɛn mais n'a y'a fɔ o ta kɛ ko k'a lajɛ ka force spéciale dɔ créer bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mun kɔnɔ parce que ni fadenya ni minnu bɛ kɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la a laban bɛ mugu ci ɲɔgɔn na ye Musi bɛ balo la a bɛ se k'a wele k'a ɲininka forsati initiative bɔra ne de kunkolo kɔnɔ o cɛ tɛ min bɛ se k'a sɔsɔ mais ne tɛ forsati la o mais polisiw don tentugu don baarakɛɲɔgɔnw don an b'u dɛmɛ gafe min dilanna forsati ko la a gafe hakilina ta bɔra olu kɔnɔ nka initiative bɔra anw de la à travers la presse forsati nana ten forsati yɛrɛ pour que a tun kan ka taa rattaché police directeur de la mais gouvernement y'a dilan k'a rattaché o yɛrɛ la yen u ti bɔ ni yamaruya dɔw cɛ
kuma olu mɔgɔ tɛ olu tɛ mais n'a kɛra fasadi saba i y'a fɔ cogo min na anw tɛ sabanan yɛrɛ anw de ye fɔlɔ ye ayi non n b'a kɛ par ordre bon n b'a fɔ parce que ni kuma in filɛ nin ye il faut k'an ka kuma in ɲɛfɔ mɔgɔw ye arrêté bɛ arrêté tɛ fɛn dogolen fɛn dogota tɛ a bɛ journal officiel kɔnɔ fan bɛɛ n'o y'a fɔ k'a fɔ i ye mun fɔ n'u bɛ bɔ bɔ ni yamaruya dɔw de ye u ye mun kɛ o tɛ u bɔli in fɔlɔ a y'a daminɛ yen jɔn y'u labɔ kɔmana tɛ se ka fɔ sɔn labɔ dɛ kɔmana tɛ se mais donc a ma se la mais a ma fɔ arrêté kɔrɔ ministre a ma fɔ ministre de la sécurité o tɛ mun na kuma ye Sénégal bɛ se k'a labɔ sabula mais ne yɛrɛ journaliste n tun bɛ nin ka jigin o la mais n y'a faamuya parce que n'i fana bɛ te ko min kɔnɔ f'i k'a ɲɛɲini aw fɔlɔ-fɔlɔ de y'a fɔ acte waati ko karisa ninnu bɛ bɔ ni papier minnu a dantigɛ fɛ ne y'a ye caman ka page kan a y'o labɔ kɛ journaliste de y'a fɔ o y'a sɔrɔ a b'an bolo parce que ni ko b'i kun kan n'i ko i b'a fɔ a tɛ faamu a ka gɛlɛn a ka gɛlɛn o de y'a to an sera faamuw ma n'u ko k'u tɛ karisa nɔfɛ o ko mun nɔfɛ n'u y'a daminɛ ka jigin k'a daminɛ kunkolo la ka jigin problème t'a la o jamana yɛlɛmana ye mɔgɔ fila kama yan Nous sommes garants de la sécurité. Nous sommes là pour l'activité sociale. Alors, il faut pas que la sécurité nous ne serons pas les commissaires. Nous ne serons jamais les commissaires. Pourtant, ce qu'il faut, c'est que nous allons combattre les coups d'abord. L'idée, c'est d'avoir le discuter avec les gens. L'idée, c'est de faire respecter la loi. Dans cette affaire, vous êtes tous au droit. La police n'est que voyons faibles dans cette histoire. Nous le savons. Il y a beaucoup de personnalités au Mali qui ont posé des actes que je ne peux pas qualifier, mais qui n'ont pas été inquiétés. Mais pourquoi un commandant de force spéciale, parmi tant d'autres forces spéciales, au sein de tant d'autres corps, c'est seulement la police qui est ciblée. Oye buguna lame ani a collègue syndicaliste do forsati créera chuko me aya explica oye aye encore journaliste aka kuma jayabe forsati kulu saba de ba ko police ka kulu garde ka kulu an gendarme ka kulu o saba de be wole ko forsati an balmake min daraka oko forsati kulu saba min ba kono kor chamanga mugo de ba kono métier d'ordre lo chamambe bo muna kulu saba commandant saba o kulu saba mugo bema wole o commandant saba bema wole fo police kelenga kulu commandant de wole là maître Mariko voyez le sentiment qu'ils ont Odiato le juge d'après ce qui a été raconté, 22 septembre, Boranae, au gardi unité forçati, à une gendarmerie unité forçati, qu'on loue la lundi. Au Kma Borafin, 22 septembre, Chana fait. La question que je pose, le 10, le 11, le 12 juillet, gendarmerie forçati, Muntuma komana la do a nyemuga la disons munt koni tumbe joro ba journalu ya seben Alpha ya Sangari beka de Google kono impliqué dans les tueries du 11 et 12 article ya seben fambe Alpha ya Sangari oh police ka fena uluka unité kelen kunte terrain ka ko unité woro tumbe oh dalu jombe ko fagali min kera ko police ka unité de fagali ke dalu jombe ko fagali min kera ko gendarme ka unité de yake dalu jombe ko fagali min kera ko gardu ka unité de yake yani ka soro la fulbe boni dalu de police ka unité borawa ko kuwe commandant yininga akoko ne ma mo la bo wanta kalama o gardu ta anyiningara wa manda daro kan wa mo kuma me
gendarmerie ta a ɲiningara wa mandat dara kan wa ma mɛn polisi ko olu kelen de ka commandant welela mandat dar'o de kan parce que ni k'i bɛ sariya fana lajɛ polisi ka commandant weleli ka ɲɔgɔn sariya kɔnɔ ni garde commandant ye ani gendarmerie commandant parce que garde ni gendarmerie olu ye polisiw ye ni ko i bɛ olu wele fo ministre de la défense ka yamaruya di tandis que Oumar Sangaré commissaire est en fonction militaire de son état procureur ni juge bɛ se k'ale wele ka sɔrɔ a mago tɛ ministre la. Alors, non au-dedans, est-ce que Sadio Kamara, ministre de la Défense, a été saisi pour la mise à disposition du commandant de l'unité forçate de la garde? Sadio Kamara est gardé. Est-ce que Sadio Kamara Ningara juge fait pour la mise à disposition du commandant forçate de la gendarmerie? Chana Konuku Kanga Lame. Ou la mena ou malamewa, ma nouvelle wara soroka. Nous malame, alors mouna ou lou malame, pour ce vos questions de poser. Or nous la mena. Manda daruka wa ni manda madauka munda lude bora kuluma fagali ke ko polisu de yake no be nani fin polisu be ni question be de poser au rep et c'est suite à cela que on be nyoy et le communiqué du procureur rassure ka foku akilla si atakela fangelen ndron fait bébé lamé et le communiqué du procureur Wafi je crois bien de la commune 3 a été un communiqué pour rassurer les policiers par rapport à l'impartialité de la procédure. Mais yani ni don tunga ke ou ko commandant wolele uluma me ko garde forçati unité commandant wolela uluma me ko gendarmerie commandant unité wolela ul l'état wolela on na lenro nyingali fla iba kalama wa akera wa ayinta kalama nta kalama ta wola folo. Il faut essayer de se mettre à leur place. O ko ulle ga fegen parce que ulu se ka wolé ka soro fente. Mais Sadio Kamara est ministre de la Défense. Allez des coups d'état que Gardou devait faire la vie. Et pourquoi Gardou était vos questions posées? Il faut essayer d'interroger leur psychologie. C'est là qu'ils parlent de justice sélective et politisée. Et c'est là que le communiqué du procureur a tout son sens. Donc, à ce niveau, il est question faire un horreur là. Oh, qui a fait sortir la forçate? Vous savez, nous connaissons le ministre de comme Guatessé. On a beaucoup de la main. Mais la question d'opposition, on a mené à la IQ dans son candidat de la consommation. Mais à deux, John nous met sa force à la mort. John nous met sa force à la mort. Ça, là, on y a déjà terminé à Watina. Non, mais on y a déjà vu. Ah, d'accord. On y a déjà terminé à Watina, la ministre de la Sécurité Koundé. Premier ministre de Koundé, parce que le gouvernement restreint de Koundé à Watina. Mais le ministère Fana. On fera aucun mal au fond boulot. Donc, on ferait qu'à faire fait pour rattacher nos ministres là. On part au petit autrement. Mais c'est évident. Précision d'aujourd'hui. C'est-à-dire que, alors comme Fralé Mouloukera, les 10 et 11, pas là-bas, qui avait autorité à le faire? C'est ça la question de Jacques. Voilà. Évidemment que la moron a la bordeaux, mais qui sont bordeaux. Mais à quand la police dans le monde arrêté pour nous, le faux. Le gouvernement est dans la main. Le gouvernement est ma gouvernement est restaurant de mer. Où tu vas là? Où est-ce qu'il y a la forme à c'est comment? Exactement. Oh, Saria qui s'est mis ni CNT commission de défense. Karim Toumerom l'Assemblée, la Fusine Ouattara Beyni. A arrêté mi fo, wa beaucoup d'enfants arrêté clé mi fo. Forçati krili hakilina bora le kungolo de la. Arrêté inflamulo. Arrêté 2016 050 0592 MSP du 22 mars 2016 portant création et composition d'une force spéciale antiterroriste de sécurité forçate. Article 1er code. Il est créé auprès du ministère chargé de la sécurité et sous son autorité une force spéciale antiterroriste de sécurité en abrégé forçate. Quelqu'un koulou glana, la ministre de la sécurité crève, en a le cas fanga kono, muntogo, ko kren ya quelqu'un koulou minka baraye ka terrorisou kele, nabe wole ko forçate. Article 2. La forçate est chargée de lutter contre le terrorisme sous toutes ses formes. Aucune autre mission de sécurité ne peut lui être assignée. Forçate glana, ka terrorisme kele, amona ke terrorisme suwa suwaye, barawra foi tese kanyini forçati fait ni terrorisme kele lite. Article 3. La forçate a une compétence nationale et n'intervient que sur ordre du ministre de la Sécurité. Forçati ka barab sa ke mali dugukolo fambe,
wa ate bara keni ministre kelenga ya mariate. La composition de la forçate. Article 4. La forçate est composée d'unités basées au niveau des forces de sécurité ainsi qu'il suit. Forçate keleke kulu kono a glane meni kulu mununye au kulu chogoya de flé. Police nationale, policier, 2 équipes de 30 éléments chacune. Policier kono kulu fla de be clé, kulu clé na policier bisaba saba be ka kono. O koroko policier be mugo bi woro de di, mugo bi woro mununye kulu flaye no ulu be do forçati kono. Gendarmerie nationale, 2 équipes de 30 éléments chacune. Kulu flafana bebo gendarme tula, gendarme kulu bisaba kulu clé, gendarme mugo bisaba saba sikoroma fla, gendarme bi woro ou be gendarme kulu fla ke kanado forçati kono. Garde nationale, 2 équipes de 30 éléments chacune. Gardi mugo bi woro a mugo bi saba saba be ke kulu kelen na. Gardi kulu fla, kulu kelen na e gardi bi saba saba e. Donc gardi bi woro o de be na fraka. Donc forçati mugo, police bi woro, gendarmerie bi woro, ani gardi bi woro a keme ani bi shegi forçati élément flé. 60 policiers, 60 gardes, 60 gendarmes, c'est eux qui composent la force forçate. Article 6. Conformément aux dispositions du protocole d'emploi des unités spéciales d'intervention, une équipe d'intervention est composée comme suit. Ni forçati kulu be bo kata barala, kulu be bo a kulu konna be ke chugoli. Un officier chef opérationnel, officier do obeke chi o nyamugoy. Un officier chef de renseignement, officier Klemeta obeke kibaroya nyini ko di kuluma. Un groupe d'assaut d'urgence, kulu do be labbe munu ulu perelembe ka wuli kata keleke. Un groupe d'assaut en soutien progression, kulu mi meta kelela kulu wore be ulu betu ulu ko ni nunu mena dese ka seka deme donke uma. Une équipe d'effraction, kulu do be ulu bu dogo ka do kogo ni fenfe. Une autre équipe d'effraction, oyo kulu clé. Une équipe sniper, kulu do be sigi ulu munu tere kadi ki se chila, alors ulu se ku belen wo bela ki gushi. Une équipe médicale, kulu do fana ba kono, ulu ye docteur ye ni banakera ulu be furakeli ke. Une équipe de négociation, nous beta kella romina, ni teremelika nga ke ou ni keleke nyogon che ulu be négociation ke. Une équipe de soutien technique, donc be iba soro keleke mina ni fombo ulu kun, ani jiu ni fro ni marfo ni ainsi de suite, alors ulu be ou demenula. Une équipe enifolie, sinophile nto korodo. Ay nyogon demaulay. Une équipe de déminage d'intervention. Alors, ni mintrayorom na do formel me kamine bougné. Voici, conformément aux dispositions de l'article 6, l'équipe d'intervention est composée. Donc, ministre Kounté, effectivement. Oh, ni honorable Taouye Haketo, conseiller Fouseni Ouattara, selon l'infirmier d'État Fomba. A quoi ministre Kounté, donc, comme on a ordre dit, je crois que mon père Fouseni, à ma lecture baké, à ma ningalike, ministère va fonctionner tchogomi. Ni a konon la dje, ministre Kounté tient là. Nga le 29 juin 2020, quand 10 juillet maké, gouvernement Kounté, le docteur Boubou Sissé a reçu le secrétaire général du département, ani ministère du secrétaire général de Nyongoyen. En attendant la formation de la nouvelle équipe gouvernementale, il y a un gouvernement Kouraka Sigi, et pour éviter que l'administration ne connaisse des situations de blocage, Yani Djamana Kanato Barake Balé bloqué, le gouvernement a tenu à rencontrer les secrétaires généraux. Au Kononana, où est Mounde Yunoufe? Mon père, conseiller, alors Boubou Kodi, il a dit en entendant la nomination des membres du gouvernement, et le gouvernement Kourakasi, les secrétaires généraux ont été invités à mieux s'approprier la lettre du Premier ministre du 12 juin qui les autorise à prendre en main le fonctionnement de leur département. Décision Tara, ministre fait, qu'a dit secrétaire généralement, Mumbu Yamaria, ministère de Baramingue ou Barake, ministère qu'on a, ministère Kanadjo. Et à Frolon avec Tekmabe. Alors, et également Boubou Karakou rencontré le 13 juillet, soit après le 11, le 12, le 13 juillet qu'on fait, qu'on rencontré au Fonala. Et Wani, on a qu'à Hachim Nalele. Koureta Kele, Hachim a rencontré en août 2020 le secrétaire général du ministère des Transports, notre docteur Goulougoui,
à quoi nous avons rencontré M. Assimi Goïta après la démission du président Ivoirien Goïta. Les secrétaires généraux avaient été reçus par le ministre, le même colonel Assimi Goïta qui leur avait donné ses orientations. Assimi Goïta qui a des secrétaires généraux pour que Beka Barake. Bandaoutale Fana, ça a été pareil. Le conseiller Fousseni, il y a eu une autorisation du premier ministre Boubou qui a dit Ouma, secrétaire général, ou lui de Kabarake. Tiedo, Salif Tunte, secrétaire général John Toume, ministère là, Ayou Bangame, Aye Bougounama Fenge, Aye Namede. Manifestation des 10 et 11 juillet, site du ministère de la Sécurité. Le secrétaire général du ministre de la Sécurité, au chevet des éléments des forces de l'ordre. Police Mounoure Fana Banara Kono. Ministère de la Sécurité, secrétaire général Tarabo, oui. Où est Johnny? Monsieur Azer Kamate. À Trapolisou Ladje, à l'hôpital mère-enfant, Luxembourg là, infirmier de la police et de la garde nationale, ainsi qu'au centre hospitalier Katabo, où est pour s'enquérir de leur état. Kamate, à dos, il était accompagné du chef de cabinet du département, des directeurs généraux de la police, de la garde, de la gendarmerie nationale et du représentant du chef de l'État, du chef d'état-major général de la garde nationale. Ministère secrétaire général, Azer Kamate. Le 16 juillet, mercredi 16 juillet, à tra police Mounoum Banara, 11-12 kono, à Tarou Lale, Luxembourg là, Katou la die police infirmerie là, Katou la die Gabriel Touré là, à Do, Ani John Tundu, police directeur national, gendarmerie directeur national, Ani chef d'état-major de la Gardie, ou de Toumar no fait Kata, ou doit aller de Toumou Gagnemoy. À Do, à ce titre de rappel, ces malheureux incidents ont fait au total 121 blessés parmi les forces de l'ordre, dont 2 par balle. Le 11, le 12, le 13, policiers Kemen Ani Mouani Kele ou de Banara, Marfa Kissa est flasso. Oh, ni Marfa Kissa est policier flasso. Forçati de Kissa qui poursuit là. C'est pourquoi une enquête s'impose. Oh, Anazerni, Mountuyaye Abdo. Anazer est joint. Anazer Kamate Bibina, il est conseiller à la Cour suprême magistrat de Ali. Aïe Namede. Salif Traoré, ministre à l'ado. Secrétaire général Mintoumbe, ni ordre du Roma ka mentionke. Non clé ne tout, mais c'est qu'à forçati là-bas. Au tour Azer Kamate. Azer Kamate est un juge de magistrat détaché, secrétaire général à la présidence. Il est conseiller à la Cour constitutionnelle. Pour ce qu'il y a nous coulons commandant, comme on a été au Gagnemoro. Il se pose la question. Azer est magistrat dit. On est tué commandant Gagnemoro. Bi, il est conseiller à la Cour constitutionnelle. Ça lui foutait à l'aide de tomber. Ordre de l'Allemagne, les clés n'est qu'à les policiers là-bas. Les clés n'est qu'à gendarmerie be commandé. Maintien d'ordre kono. Les clés n'est qu'à garder be commandé. Maintien d'ordre kono. L'autorité directe de la police était ce jour-là, monsieur Azer Kamate, magistrat de son état. Aujourd'hui conseiller à la Cour constitutionnelle. On l'a oublié le albi magistrat là. Oh, quand magistrat nous on a tué avec commandant. Ils se disent tout ça. Ado, le secrétaire général était magistrat. Bébina, il est conseiller à la Cour constitutionnelle. Ou comme on a kauta damna ou do muntumé. Ou va se voir communiquer qu'on a mis là, communiquer calendé. Ou communiquer m'gega samni silima jabi. Comme on a kauta damna ou magistrat nous remet un gagne mourir au dos. Vous voyez, il faut essayer de comprendre les policiers. Oui, oui. Bon, nimbe kono Salif. A tout le ministre à l'abdo, ça lui fait interview quand il y a Kala Radio Kelenka. Le point qu'on a, Afrique. Oui, ça lui fait une Ado, à quelle autorité directe répond la Forsat? Ko Forsati, avec John Neka Barake directement. Aïe Salif Kelame, général Salif. À cause depuis la création de la Forsat, l'autorité directe de cette force est le ministre de la Sécurité. Ko kamna Bangera Domina, ou quand Nyemgo, ou le ministre de la Sécurité dit. Allez fana doba krefe mou ni odebe aleni force touche. Celui-ci a toujours un conseiller technique chargé des opérations. Il est un peu la croix de transmission entre la Forsat et le ministre. Lors des événements du 10, 11, 12 juillet qui ont fait plus de 10 morts à Bamako, il n'y avait pas de ministre de la Sécurité intérieure puisque le pays attend depuis des semaines. Ou Salif Nininga.
ko comme nous kera 10 11 12 juillet na wala mo tan sayala ka do ko ministre de la sécurité kunte ko kadaka jamana tume ka gouvernement makono donc ko quelle autorité ko John Ebe à l'absence du ministre a donné l'ordre ay Salif ka jabalame la forçat n'a pas à intervenir dans ce type de situation forçati ka barate ni boli sugula kata oké fono ya soro ou ya me ko boli menake ko terrorisme ba fe ko do ala ko bien que pas en fonction ko alinte baralabi que je n'ai pas entendu qu'il y avait une attaque terroriste ou une menace terroriste entendue. M5 bolla allemand mais ko sigabe ko terroriste ba fe ko nyagami M5 na ka bo. C'est dans ce cas seulement que l'on aurait vu les éléments de la forçat. Pour nous tunkera ikmese kaye ko forçati beye. Il ne faut pas qu'on faut faire de confusion entre les unités. Ko aukana fili ka nyagami ndo kulu ni nyogonche. La forçat n'avait pas vocation à être là. Forçati ka bara kunte kaye manifestation Kerola. Ces membres connaissent le protocole d'emploi. Nous me forçons qu'on ou bas dans Saria Mimbe ou la bon. S'ils reçoivent un ordre illégal et l'exécutent, ils sont tenus pour responsables. Nous y boli yamaria soro. Yamaria minte ou bokun kono. Nous y ok. Alors nous clé de nodo. Et comme Famba ya fotugo. Il faut savoir que ce sont des professionnels qui n'ont pas à faire de maintien d'ordre. Mamundo ou malam mon maintien d'ordre comme. Je ne vois pas qui aurait donné l'ordre. N'était malam mamin tume yamaria diko forçati kabo. Vous voyez que la serve fini n'ingaye. Donc vous ne croyez pas que la forçat soit intervenue lors de cet événement? Donc personne n'a vu la forçat. Les policiers dans leur accoutrement, on leur logo, s'ils avaient été là, on aurait vu plus d'images. Il y a plein d'unités qui sont cagoulées et portent des uniformes noirs. Alors, le fait de mêler la force dans les événements, c'est juste un combat politique. Tout a commencé à Sigassou. Il y a quelques mois avec Kalodemadobo. Nous avions eu l'information précise d'une infiltration par un groupe terroriste qui voulait attaquer des objectifs majeurs. Oui, qui va dire quand faut que terroriste doit faire coup de Djamatula, Kata Femba do Gushi, mairie, gouvernorat, commissariat. Ou quelle information sera, ou sera midi ou rati. Ou quelle est directement à Yamaria de Koforsati Kabo Kata Sigasso. Où c'est les Sigasso, ou Trasro Moro Keleno Sigasso Donda be bloqué. Ou un gouverneur fait Kaka Barakadou Wuli Kaboui. Au Kera, et le lendemain à 9h, tout était fini. À 12h, Kobe Tumbana. Quand la force est arrivée à 17h, Forçati va devoir à 17h, Sigasso Kono, quoi sur le problème faut été. Comment aurait-elle tiré sur la population? Salif Koten non. Ou bien il y a quoi pour ta quoi boubou électrici et quoi qu'a foko forçati ko jonya labo abora kunjona saria jombo labo avec Jabili Kola à quoi beaucoup n'étaient pas convaincus sur le déploiement ou non de la forçate. C'est quand ils ont vu la correspondance de la primature demandant qui a employé la forçate qu'ils ont commencé à penser. Comme Wachaman Kundalenta la forçati bola. Quand vous avez lettre de bolé, Chaman commencera qui ira ko ja est-ce que forçati kunte. À cause cela n'est pas bon. Que vous avez lettre in kamanya car une fragile kadaka avec polisu avec ou la feria ka sigada uka. En tout cas, ce que je sais, c'est que cette force spéciale a été créée pour lutter. Et comme ça, chaque fois que nous l'avons utilisée à Bamako, c'était contre des nids. Ils n'ont pas été vraiment malheureux de mêler la forçate à des considérations politiciennes ou de bas niveau. Ce n'est pas bien et cela ne rend pas personne. Ça les fait une bonne le point. Bon. Et Boubou Yeletri Minchi, Naya Kmafo, à Kera le 14 juillet, Ayake. Investigation sur l'emploi de la forçate. Il m'est revenu de constater que la force spéciale antiterroriste rattachée au ministère de la Sécurité et de la Protection civile a été employée lors des opérations de maintien. Car on a foigné que forçati Bora Kata maintien d'ordre la 10 juillet. Au coffre. Alors, comme les raisons de l'engagement de la forçate, ni tient d'où, Kunjoyen forçati la Bokatanina. L'autorité ayant ordonné l'engagement, ni tient d'où, Nyamoro John de forçati Yamaria Kabo. Le respect ou non de la procédure prévue en la matière. Ou Boli Saria à Botolina Botobalia, Boubou a adressé ça le 14 juillet 2020 au ministre de la Justice, Henri Bouchiliga à Ouati. Et Boubou, il va faut que le ministre de la Justice, Sécurité, ministrité, droit constitutionnaliste ou Borani, professeur ou non, quand le ministrité, le ministre en adressant un courrier au ministère, il met toujours le titre de ministre, mais que c'est celui qui est investi des prérogatives du ministre, à Kara Soliba Ouati, docteur Nouna. Bon. Au Karati, Kasonge Refonatara, Ouartem sans faire le 5 août 2020, on va se revoir Fangala. Kasonge Fonatara, ko enquête d'ailleurs là, ko témoin be kalame.
Et c'est Kassongue qui a commencé ce dossier-là. Procureur Mifla sur Kassongue à Damne. L'interview de Mamadou Kassongue, procureur de la commune 3, sur l'ORTM, pour donner des détails sur l'enquête ouverte par rapport aux tueries lors de la manifestation du mouvement du 5 juin. Rassemblement. La question qui se pose, depuis le 5 août, Kassongue a enquêté d'Aïl. Kassongue est le ministre de quand Banda ou Biné, mois de mai, soit 1 an presque après. Mouna Kassongue ma commandant Wole. Bon, ma ota ore nyinga. Shérif yo question de poser. Ko Cour suprême président et lettre soro. Ko ka ti assemblée la kalo sababa sur assemblée be ya da machi. Fo haute cour chile bi. Mo be boko haute cour te. Ko ma kuta kiria. La police se pose la question. Depuis le 5 août, Kassongue ko juge d'instruction me barala. Ko ki se tira munu na ay na kera choko me ayafo. Ay mu ya ayafo. Sere o ay na fo. Odo Kassongue ma unité a wole wa mu wole. Au Kassongue qui dirigeait l'enquête depuis le 5 août. C'est 1 an après Kassongue, ministre, fait arrêter des gens à travers le procureur. C'est là la police se pose la question. Pendant 1 an, enquête d'Aïe là. Pendant 1 an, Kassongue de Tounia, enquête qu'elle et nominé qu'elle. Pourquoi? Aouya Famou. Odo Kassongue tu me boaka marakono, bi Kassongue be M5 marakono. C'est la question que les policiers se posent. Est-ce que vous comprenez le sentiment d'injustice? En gros, c'est un peu ça. Il est mou retenu à Koronana qui a fait sortir le truc. Et pour isso, ou comme Fanaya to dessous tiena nous bora. Léo, ayalame, Niro de Bifara. Le gouvernement cherche quelqu'un. Aïe à la main. Aïe beaucoup à la main. Parce que nous avons reçu là, de beaucoup de fois, à nous avons comment très bon. Alors les séries, il y a comment de tout face au roi la cafoko, il y a quoi de comme il y a beaucoup, il y a jaki. À moi il y a jaki. Ndiga jom jaku chamae ainga kaya keni jose ngoi kaya keni jose chamae politique be fɛn fɛn kɛ bita sɔrɔ baara kɛ dɔ ka ye okumu kɔnɔna na ko ko n'a bɛ kɛ anw fɛ yen i b'a sɔrɔ sigiden dɔw de bɛ ko la peut-être ne filɛ yan bi politique ɲɛmɔgɔ ma ne bila ka na gouvernement ma ne bila ka na mais ne bɛ yan syndicat de tɔgɔ la o ye différence ye mais ni ko ne ko n bɛ taa Kucala sisan ka taa mission dɔ la sisan gouvernement de bɛ ne yamaruya ka taa o su tila ka permis di yan o permis de fana bɛ se ka kɛ n ka dumuni sɔngɔ ni ka fɛnw ye baara min kɛra depuis waati tɛmɛnen événement min kɛra an bɛɛ b'a kalama a kɛra an bɛɛ ɲɛna a ma kɛ ko dogolen tɛ o fɛn minnu don an t'a kalama a kɛra an ɲɛna de o siratigɛ kɔnɔna na anw ma fɔ ko ka daminɛ cogoya fasugu la an ko de ka daminɛ u yɛrɛ la fɔlɔ ko in fɛn min ye n'o ye fortatu ko ye n'o ye M5 ko ye a kɛra an bɛɛ ɲɛna o an balima minnu banna an bɛ dugawu de k'u ye ala ka hinɛ u la ka dayɔrɔ sumaya n y'a fɔ yan ko ni ko bɛ kiri kunna ko ka kuma fɔli ma nɔgɔn mais n'a taara cogoya fasugu yɔrɔ an jagosalen don ka na kuma an bɛ ka mɔgɔw ka kumaw sɔrɔ an bɛ ka mɔgɔw ka kumaw ye an bɛ ka réaction ye an bɛ ɲɛfɔli kɛ faama si tɛ yen Mali kɔnɔ bi n'a bɔra Asimi yɛrɛ la an ma faama mun averti a tɛ yen kɛlɛkɛla tɛ mɔgɔ averti a bɛ wuli dɔrɔn ka kɛlɛ kɛ n y'a fɔ nin kɛlɛ kelen kan ko marifatigi 2 an bɛɛ ɲɛ bɛ muso kelen na ko dɔw la a bɛ muruti n y'a fɔ yan kuma in mɔgɔw ma an ɲininka a la kuma in n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na polisi an tɛ kɛlɛkɛla anw ɲininka kumarikuru o bɛ kuru mɛ dusukun tɛ kuru anw b'a fɔ ko sariya tɛ tigɛ o mɛ n'a ye faamaw ɲininka n'u ko ko non an tɛ kalifa nɔfɛ a bɛ mun nɔfɛ a t'o minɛ o fɔra ne m'a kuma faamu an ye mɔgɔw bila ka faamaw ɲininka n'o ye premier ministre n'a ka mɔgɔw ye u k'o tɛ an ka kɔngɔna nɔfɛ mɛ n'u bɛ mun nɔfɛ o tɛ t'o minɛ yan bamanan e bɛ bamanankan mɛn ka ɲɛ ni wala wala dɛ o ka t'o minɛ kɛ Buguna u ko de ko u tɛ commandant force n'a tɛ Umaru nɔfɛ n'a tɛ Umaru nɔfɛ tɛ Umaru nɔfɛ a y'a wele o bɛɛ ye ko dɔ ye maintenant ne ma min faamu olu tɛ Umaru nɔfɛ mun ye Umaru sen don a la o b'o kuma nin dɛ o kuma nin min bɔra faamaw da yala maa wɛrɛ ka ko kɛlɛ e ka ne lamɛn de bɛ t'o sara o kuma nin min filɛ nin dɛ o kuma nin de y'anw dusu tiɲɛ o
Mais John Doe. So kuma politique maman mais politique n'a pas dans Omar là. Adam na Omar là. Ah, madame Omar. Mais pourquoi Omar a quelque chose, c'est pas la question de Omar, c'est pas Omar. En tout cas, quel est le Omar? Bon, mais fait que Bon, on va faire au tout. Ça va le faire ko le kuto de Omar ko, ou de Forçat ko. Alors mon gars, on dit mon gars, on n'est pas presque avec Isaac ko. Adam Isaac là, il y a absolument. Moi, je vais me refouler ça. Ça va dire. Oui, bon, mais nous pouvons côté Omar quoi, pour me redonner. Alors, tu vas me faire oui. Ah ouais, me redonner. Le gouvernement me redonne le fond. Ok. Voilà. Ok. Voilà. Effectivement, des journaux ouvrables, mais tribunal nous forme baraké. Est-ce que Nico, est-ce que Chief de la Oma, quand on y a dans la cana, en tout cas, à Nika, est-ce qu'il y a enquête dans la Kanika, donc comme mécénat, qui a responsabilité aussi. Événement, à Manaka fait on fait, à Manaka aspect fait, parce que l'événement ça sort de l'ordinaire. À trop, il y a eu des tirs. On est comment qu'on a nous aussi dans la parce que là il y a événement là match on a c'est le gouvernement. Ah, je veux savoir est-ce qu'enquête de Daïla, il y a un dollar. Enquête de Daïla, on a enquête de Daïla, on a enquête de Daïla. Il y a fini comment qu'on ou en politique c'est on peut pas voir ça quand c'est deux là mais on t'a quand t'as qu'on a information tu vas y monter pour dire vraiment comment pas d'avoir comme on l'a vu comme on politique moi même ko ko ni ko non aussi ni ka ala ka tra ka sangolo la ka so am sera politique mo do te mo ya fo na famo yi ko te mo ko no ay to so e kala girum ameta ko d'accord ma fa do ka fo ali ba ko d'accord e bolo so na si na na ko mo si grabi o be de bana mo ko be ali asmi ra ka président de la république colonel na na ra tira ba fa ko ana ra ten de ni mo che ara mi fiwa quand tu as le gouvernement, tu vas chier dans le moyen. Et il y a quelqu'un qui pose pour le ciment. Il y a sur la coupe de ton club. Il y a mais on sur la coupe de ta dos. Pour ciment, ça va faire ça sur la bébé là. Il y a un fou. Il y a un fou, il y a un fou. C'est grâce au syndicat. C'est grâce à la synergie. So ça, sur ma femme, il a fait voir. Comment va la beaucoup mathématique. Ah, ok. Au moment où. Balma oye ni mere. Léo, la fiabougou yeni me. Amilou. Ko fama te ou mase mouma kabini ko ma ke ka fuye ayaw janto. Mo kono ko polisu girena ka wulite. Interview do kera buguna fait. Ouverture média. Mes frères Tcherno. Mangara et Bouba. Chapeau à vous. Buguna ko. Ako uklenka meko Umar Manda Darakan. Aya la mede. Syndicat Beignon sur GMC la réunion d'urgence de ke. Ako klele ou benamunga. Uyuka nyemugo wole ka fouye. Amba fe Umar kabla. Aya ni yoro de fois ça kata primature là. Kouye jabi minduma. Ko no aya dusuma kante akwa komanda ko ambe mugo wore de ko. Vous comprenez? Quand tu es commandant, tu as dit quoi? Donc, tu as cassé d'homme. Est-ce que vous comprenez? À quoi de soutien? À vous de faux. Comment de même de soutien? Quand on est Omar ko, avec mon cocaïto baraké. À quoi primature, premier ministre n'a qu'à mougo. Au gouvernement ministre doit déjà fouiller. Ko police ayo dusu sumaya anta ko commandant ko ambe do de ko amba fa kan servi commandant de la ka do de attaquer. Maître Mariko de l'AMDH, Maître Chekoumar Kounare, mon grand frère et mon ami, le grand magistrat juriste Moussa Guindo, Balma est pour sous la mêlée. Ako gouvernement mgodo de ya foigné quand te Umar ko ameka do de nyina ameka do de nofe
ako mais n'aw b'o tigi ko a ye t'o kama kɛ aw bɛ siran o ɲɛ de ya donc aw b'a fɛ ka Umaru minɛ u ka taa da dɔ kun wa u bɛ jɔn de nɔfɛ jɔn de tɔgɔ bɛ fɔ la kosɛbɛ a ye Kawuji min lamɛn bi Choguel taara premier ministre bɛɛ bara fo ka taa premier ministre min ye maaw fa ka taa o bara Boubou Cissé hali Mokhtar Wane n'a ka ko bɛɛ a bɛ taa Boubou ba mais ça c'est quelle morale politique ça c'est quelle morale politique ça c'est quelle morale politique et les martyrs du 10, 11, 12 olu somɔgɔ e ma taa olu lajɛ e ma décret ta ka dɛmɛ ɲɛsin olu ma Boubou min mɔgɔw faga moralement et qu'on doit situer sa responsabilité politique ɲɛma sɔrɔ o la e bɛ taa o Boubou bara ça c'est quoi ça o de y'a to ne y'a f'i ye n'u jamanajɔlaw tɛ fanga ɲininaw de don ni bɛna mun fɔ jamanadenw ye sini Choguel bɛna bɔ ka mun fɔ comment il peut justifier ça politiquement aller rendre visite à Boubou Cissé c'est-à-dire que si Boubou allait voir Boubou il a vu Boubou de fait au kɔrɔ nin ye jamana premier ministre de ye min ye baara ɲuman kɛ jamana kɔnɔ an mago bɛ a ka expertise la k'an dɛmɛ an ka se k'an ka lahala kɛ mais toi Choguel tu n'es pas un premier ministre qui a été élu sur la base d'un programme ou d'un gouvernement président élu tɛ min ye sigi o kɛlɛ dɔ de kɛra e bɔra garage kɔnɔ ka na pour la stabilité ko hɔn aw ko k'aw bɛ se a bɛ transition ɲɔ a kunkolo kan filɛ nin ye nin de transition kunkolo ye ka taa Boubou lajɛ o de transition kunkolo ye Choguel ne fait que tourner en rond il n'a aucune solution. Attends, Cour constitutionnelle, Cour suprême, AEM, mais moi, tu as tous ces dossiers d'urgence là. Tu penses ton temps à ça? Tu as du coup Beladje. On dirait l'autre là était un vacancier, lui c'est un touriste. Il ne fait que du tourisme. Non, mais. Hein? Le vacancier rattaché n'a pas fait ça. Même en politique, il y a de la pile. Et puis c'est pour garage que le tour du mana, donc ni fait prématuré. On dirait que c'était une obsession pour lui d'être premier ministre. Non, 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 aujourd'hui. Le 10, le 11, le 12, il n'y avait pas de gouvernement, il y avait un premier ministre, c'était Boubou. Boubou. La responsabilité entre Boubou et Ibeka, c'est les deux qui étaient au commande. Bandao Nanaka, Ibeka est réhabilité. Et Farah Nanassano est à Boubou réhabilité. Il a réhabilité Boubou. Il l'a réhabilité. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que Boubou, vraiment, il y a mis quand il y a on vient te voir, mais pour la matin, et quand on va dans la visite de courtoisie, les détenus là, ça tout le l'a dit. Ça, il fait de la communication sur le malheur des gens. Allez, symboliquement, il y a des fracas sur l'eau. On m'attend à couler dans la fatia. Pourquoi? Quand même. Vous, pour les Maliens, moralement, il est responsable. Pénalement, il en attend le procès. Donc, il est à voir. Ça veut dire que toi-même, tu reconnais que vous êtes clé. Ça veut dire que vous, ça fou, on s'en fout. Au grand doya. Donc, est-ce que vous voulez gagner Ninoa? Voici toute la question. Quand police ou quand tu es Oumar ko kambe ka do ambe do de ko. Aouye, CNT, infirmier d'État Fomba Mangame a damné. Quoi enquête administrative ou comme Moussa Clé Ouati qui a donné l'ordre qui n'est pas de co-procès n'a c'est Boubou mal à témer. Au Kodjumgo, comme Léon Boulot Boubou est moralement responsable. Qu'au premier ministre Mougo fera. Qu'au pénalement, qu'au procès la caga fait maintenant situé. Donc, est-ce qu'il faut atteindre Boubou? Alou vient de m'envoyer un message, rédacteur en chef du journal Le Démocrate. À quoi les deux autres commandants ont été écoutés et renvoyés chez eux. Gendarmerie, Forsati commandant Oulela, ko la menaka kati daso. Ko gardi au commandant fana Oulela, ko fana kataso. Policier commandant, ko kata kasola.
le rédacteur en chef vient de me confirmer. Kula mena ku kataso. En attendant. En sera yoro mina sisa. Polisu ko be dusu tiena ko polisu de tagara Umar Labo. Samni Silima est communiqué que c'est de l'évasion. Polisu ko kuluma ketine. Ka nyugon de la kakea. Nte kuma de veka kuma kaname. Des questions fla ça va poser. Moussa Guindo au nom de Sam et Silima sur Sherifla TV. Aye moufo aye Moussa Guindo la mer. Maaw don ko mi gamne ndigla ka bola ina ko fama fene go ola ama ka ko do fene be mine do bora awore mun juge o kala tay do bon il y a un juge a fa ko ni sarambe juge sur ma boloka ale ba ka baraga dugola na foko avec prisonniers voilà c'est que c'est les dugola bon comme ni karata ne be ni rabi akina tadi sono sara côté ana nda do ala ne be sara bu ne ko sono rowi fana ni mi kara na yere ni ngala ashu radio wala mo amanga tolere amanga ke amanga fo parce que la démocratie là le droit de l'homme là sara ko mo mi se ka mo do kasola ko juger wa juger de bise ki labo bon en baraka ni ni ngalo ba baro ba usra parce que ne regarde Sénégal dans la main à beaucoup ou ka chef ni ni ga drone ni ga fla ko e no bala ni notala ko sina ka me ga do kasola mais les mamie formale oui juge d'instruction première comparution c'est à 90% de chance d'aller en prison parce que avec le contrôle d'identité et les joint ils n'ont même maintenant il se gagne sur le bakatawa absolument bien ta kasola ou la bilabo qui ni dans le fond bon ni au mo boira kasola décision de justice avant du makasi parce que o y'a ye autant ma jɔ a jɔyɔrɔ la bon comme u ye déclaration dɔ kɛ o fisara sinon anw ye ɲɔgɔn ye o dugusajɛ bɛɛ k'an fɛ k'a fɔ a ti bɛn bi a ti bɛn sini sariya de b'a labɔ sariya de b'a ladon bon n'a bɔra ten ne n kelen ne b'a fɔ a ma ka bolo la c'est évadé il est un fugitif bon a kan ka segin a segin yɔrɔ la mais ne ma yɛrɛ dɔ faamu et Samni Silima est communiqué que u ko kulu ka kulu fila u dusuma tiɲɛnen y'a mɛn ko kulumurutilen dɔw lakanabagaw t'u la u donnenenba maramafɛnw na septembre kalo tile 3 tilegan fɛ u taara ka taa commissaire divisionnaire Umar Samake la boli ka bɔ kasobonba la mun tun nɔ minɛra ka tila k'a bila kaso la sɔgɔmada fɛ juge d'instruction fɛ ko la ko min ye juillet kalo tile 10 a n'a tan ni kelen tan ni filanan ko ye Samni Silima ko nin ko in a ma bɛn u ma ko min kɛra tan sariya sɔsɔ do wa yafa tɛ se ka kama ka bɛɛ hakili lajigi k'a fɔ ko Mali ye jamana sariya de ko bɛɛ de bɛ sariya kɔnɔ bɛɛ bɛ sariya duguma k'i mana kɛ jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ la jala o jala mana k'i la tɔgɔ o tɔgɔ mana k'i la i bɛ sariya kɔnɔ k'u b'a lajɛya bɛɛ k'a fɔ ko Mali justice a ka yɛrɛma hɔrɔnya o b'a bolo o jɛlen do a ka baara tilennenya kɔnɔ o jɛlen do k'u tɛ maa si ka bolokɔnɔ fɛn ye u bɛ jamanaden minnu n'u ye fasojɔlaw ye olu kelen de ka bolokɔnɔ fɛnw ye olu mun tɔgɔ la u bɛ kiiri tigɛ ka bɛɛ hakili lajigin k'a fɔ ko baara min ni constitution ye a kalifa lakanabagaw la kɛrɛnkɛrɛnyala sariya labato ani kiiritigɛla décision o lawaleyali k'a fɔ ko o kɔnɔ gouvernement de yamaruyalen bɛ ka sariyaw batoli ani juges mana décision min ta k'o lawaleya ko ni fiɲɛ o fiɲɛ mana ye o la o bɛ kɛ sababu ye ka jamana a ka fanga n'a ka jɔyɔrɔ k'o fɛgɛya ko fanga kiiri fanga ale latigɛlen do wa a pɛrɛnnen do fana a ka baara min ye ka kojugu kulu kɛlɛ kojugu sugu o sugu k'o kɛ bagabaga t'a to u b'o bila foyi t'a to u bɛ o dabila u bɛ salaya o la aucune forme de manipulation u b'a wajibiya décision min taara gouvernement fɛ juge fɛ gouvernement ka sariya bɛ tigɛ fɛɛrɛ bɛ tigɛ u ka lawaleya n'o ma kɛ wagati kunkurun kɔnɔ joona ka nin ko kɛbagaw minnu ye kasoladenw laboli ani rebelle policier rebelle minnu taara kasoladenw laboli ani u jɛɲɔgɔn k'u nɔ minɛ magistraw ko olu fana bɛ fɛn fɛn kɛ u bɛ na o kɛ walasa mun ye jamana ka jamana sariya u ka se ka tilen u b'a dɔn ko u bɛ u jigi sɛmɛ polisiw ka hakilibaya la u ka fasojɔ hakili la
fasojo hakili ni baara kɛ ko ɲuman min ni unulu bɛ baara kɛ don o don wa n'u jɔyɔrɔ ka bon penal sariya kiri min tɔgɔ droit penal o lawaleyali kɔnɔ ko jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi o wagati ani bɛ jo fanga min bɛ yen Sam ni Silima u bɛ u ka dɛmɛ lase prison gardien ma olu n'u sera ka u hakili lasigi ani ka fasodenw bɛ hakili lajigin ka fɔ ko foyi tɛ to yen sariya sɔsɔla k'a tɛ kɛlɛ olu fɛ wa ko u bɛ magistraw bɛɛ fana hakili lajigin ka ɲini u fɛ bɛɛ ka i janto bɛɛ k'i ka baara kɛ hakilisigi ani wa fɛn kɔnɔna la signé Burama Konate Sam Haji Macky Sall Silima olu ye nin kɛ Sam ko polisiw de taara Umaru Samake labɔ AMDC yɛrɛ ko polisiw k'u taar'u labɔ Sam yɛrɛ ko rebelles de don k'u taara kasoladen labori kasobon gardien wɛrɛ an ka olu lamɛn ta polisiw de taara Umaru labɔ wa u ma t'u labɔ de an ye presse wele pour que ka se k'o kunnafoni ɲuman di mɔgɔw ma parce que a fɔra k'a fɔ ko o finitigilaka ninnu n'o y'an balima polisilakaw ye k'olu de nana ka na pression kɛ anw ye Umaru Samake labɔ ka d'u ma ayi Umaru Samake placera mandat de dépôt la o mandat de dépôt kɔnɔna la a nana arrêté Mali kasobonba la donc waati kunkurunin faamaw ko k'a bɔ kasobonba la ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ donc o kɔfɛ de mɔgɔw nana polisilakaw nana ka na an ka kasobonba da kɔni ta otage la ka marifaciw kɛ ka kuma caman fɔ mais o bɛɛ la anw sera de prison an ma réagi an ma o provocation ninnu o n'o kuma ninnu an m'u yɛrɛ kɔn donc an kɔni tora k'an ka baara kɛ k'an ka sang-froid garder k'a yira an bɛ yan faso de kama anw tɛ yan mɔgɔ kelen kama an tɛ yan corporation kelen kama donc o kɔfɛla de kɔni na an y'a ye bolo sanfɛ kɔnɔ k'u taara ta kaso min kɔnɔ ka bɔ dɛ mɔgɔ si fɛn ma dɔn kaso min kɔnɔ ka mɔgɔ labɔ wa marifaci kan ma mɔgɔ labɔ bagabaga ma mɔgɔ labɔ intimidation ma mɔgɔ labɔ anw fɛ faamaw de ko ka na n'a ye faamaw de ko ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ donc n'a bilala a bilala yɔrɔ wɛrɛ de anw t'o kalama a bilala cogo min na anw t'o kalama donc o de la an bɛ kunnafoni dina wele k'o kɛra cogo min na ka bɛrɛ version yɛrɛ fɔ diɲɛ mɔgɔ k'a faamu. nin ye lieutenant Dawuda ye synergie des syndicats des gardiens de prison a tɔgɔ la ka Mali kasobon gardien k'u bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya kasobonba a équipe saba minnu bɛ ɲɔgɔn relevé su ani tile k'u fo su in na équipe minnu bɛ yen mon grand frère Kiple ka équipe k'u fo et mon grand frère l'imperturbable Yankee Warlo Batwa i bɛ n ka foli lase alors u ko faamaw de y'a labɔ a selen olu y'a enregistré k'a ka kasoladon papier minɛ k'a tɛgɛ ta k'a janya hakɛ ta k'a poids ta alors a kan ka taa chambre min kɔnɔ k'o bɛɛ labɛn sɔɔni faamaw nana k'a y'a labɔ ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ donc o bɛ polisiw ka kuma sɔn ji la olu m'a labɔ Sam ni Silima ko polisiw de taara en rébellion armée ka taa labori faama jɔn y'a labɔ kaso gardien ka kaso cadre dɔ o ye explication dɔ di n t'a dɔn il est gardien ou il est administrateur je ne sais pas mais au nom de l'administration pénitentiaire ale bɛ détail di an ma faama sugu jɔn de taara ko k'a labɔ a y'o lamɛn. Forçati an dɔgɔnin yɛrɛ parce que a wolowolo kɔrɔkɛ o y'an dɔ ye a wolowolo kɔrɔkɛ sin bila sin ta donc a b'a fɔ an bɛɛ ma kɔrɔ an bɛɛ b'a fɔ ma dɔrɔn donc an bɛ ɲɔgɔn dɔn depuis a bɛ comme commissaire ni fɛnw na depuis bi tɛ depuis a ye boli dama donc an dɔ don ala ye latigɛ boli a nana kunu a nalen gardi fila tun b'a kan ani a yɛrɛ ka mɔgɔ fila donc u donna komi an n'an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn an kɔni y'a hakili sigi ka hakili sigi fɛnw ni kow kɛ wala kɔni ka ala y'a kɛ ala yɛrɛ kɔni tɔw taara minnu nana bila fara waati duuru na Idrissa ye maa dɔ de choix o ye jalatigiba dɔ ye min bɔra kɔfɛ an taara bɔ yɔrɔ min na u nana ko bon ko a nana cɛn nɔfɛ parce que k'a fɔra ko mouvement dɔ bɛ ka kɛ jeunesse fan fɛ ala y'a kɛ a dira a ma a ka minɛnw dira a ma an n'o tigi bɔra effectivement sɔnni kɛra dɔrɔn jeunesse mɔgɔ ninnu u sera da la u sera da la muguci mankan bɛ ka bɔ mankan caman tun bɛ ka bɔ bon ala y'a kɛ an ka mɔgɔ kɔni u ye daw tugu. donc aw y'a mɛn dɛ a donnen kɔfɛ k'a ka formalité bɛɛ rempli ko jalatigiba dɔ nana ka se kasobonba a régisseur ma ko ka Umaru d'a ma k'olu t'a dɔn o kɔni ye jalatigiba min ye k'u y'a mɛn ko
Bolibé ka jemesi la kana. Ule Umar ka minaw di Umar ma. Jalatigiba e Umar ta ani Umar tara. Umar talen ko fe de ko police siraye. Ne prisonnier gardien wore mangay. Oh. John de ye Jalatigiba in black ata Umar labo. Angola me. Ordre de ministre. Ah, tu connais pas tout. Tu t'en tiens où ça qui connaît pas tout. Comment on va acheter la console quand on va la sortir. Est-ce que vous la fumez? Comment on va acheter les colons? Comment on va la boire bonne de la mettre à l'eau? Comment on va acheter les colons quand on sort en c'est la yoke. Bah, mais c'est que son mal à voir. Pas pour calme. Ou voilà tout là, ni te sommes dans la don. Ni te sommes faire fond. Ah, ni le monde d'abord. Papier de quoi nous voilà. Papier de moi là bon. Ah, voilà tout on a net 50 ans dans tout. Nous on va donc avoir j'imagine de la kana on sort. Même c'est la fin de fois. Sabla manga moulé. On est pour la bonne baoulé. On est ministre de la sécurité. Ouila kata. Le ministre de la justice oulé. On est mais en bas entre guillemets. Donc vous êtes à la bonne. Oumar la bonne. Yani forçati be si wala sɔrɔ jɛmɛsɛnw olu ye ɲɔgɔn dala jɛ polisi bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan a waati la k'u bɛ t'u ka nisɔngoya de yira o y'a sɔrɔ a bɔra ko a bɔlen n ye kunnafoni min sɔrɔ n bɛ n'o de da n tulo kan n m'a fɔ k'a fɔ k'a kɛra a ɲɛna olu ni ko fɔlɔ k'u ka taa n'a ye ka ɛna a ye mɔgɔw ko ayi k'u ka taa jɛmɛsi la donc taara ni Umar ye jɛmɛsi la maintenant komi polisi fanba bɛɛ lajɛlen kun bɛ ka t'u ka nisɔngoya de yira MCA la oh ye nin mɛn ko ministre de la sécurité o de sera ministre de la justice ma kasonge olu de jɛra kana ko ka Umar labɔ o Sam ka communiqué u ko Sam ka communiqué daminɛ u ko la rébellion d'un groupe d'agents de sécurité lourdement armés ayant orchestré dans l'après-midi du 3 septembre l'évasion de la maison d'arrêt de Bamako du commissaire divisionnaire Oumar Samaki. Ko polisi murutilew u doninen ba marifa giriman baw la u taara kasobonba la ka taa kasoladen k'a minɛ ka bɔ n'a ye ka boli n'a ye. Communiqué Sam et Silma. Wakuba Nini, faute d'action vigoureuse et vérifiable dans les meilleurs délais contre les auteurs et complices de cette rébellion, qu'on le gouvernement ma nyangati ta, nyangati minga giri, ka bere ta bere minga giri, ni rebelu nous demabao kama munu ntara kasoladena buli, sariya soso kono, ako ko ulube wuli ka koke komi ni jamana ba doko kiribe. Syndicat Mingo ko Jalatigi Barotara, on vient de me dire que Kulukuro Kasobo syndicat Mamouro. Oh, Kasobo Mouere ko. Ko Famao de Alado, Famao de Alabo. Et il y a un journal qui est sorti hier qui dit que contrairement à certaines informations véhiculées sur les événements d'hier concernant l'affaire de placement du commissaire divisionnaire Oumar Samake pour l'intérêt supérieur, ko kuma munu bɛ ka fɔ ka tali kɛ Umar ka kasoladona ko kumaw tɛ tiɲɛ ye. Il y a eu plutôt une gestion intelligente de cet incident ko a kun cɛra cogoya min na cɛra ni basigi ni hakili ni faso a ka lafiya o miirina ye. Il nous revient de sources concordantes k'olu ka sɛgɛsɛgɛli la sira caman minnu jɛlen y'a f'u ye ko c'est sur instruction de la justice que le commissaire divisionnaire Oumar Samake a quitté la MCA et mis à la disposition de la gendarmerie du camp 1 et non exfiltré de la maison. Ko kasonge de yamaria di ko ka la bo kasobomba la kata yoro wɛrɛ. Et non, contrairement, et non, vous pouvez m'en fɔ, et non, les exfiltrés de la maison centrale d'arrêt par les policiers en colère. Ko policiers t'aident. Alors, Nienita Odekera Ugulu Malabo Oube Draman, magistrat Draman Nininga, Shérif la télé sans fait, aidera la main. O ɲininka kelen bɛ fɛnɛ fan fɛ o ye an ye k'a fɔ ko faamaw minisiriw kɔrɔw ani finitigilakaw o kɔni bɛ ka minɛ ka don kaso la wa an ye k'a fɔ dɔw fɛnɛ bɛ bɔ ka sɔrɔ ma bɔ ni sariya sira ye e fɛnɛ hakilinata ye jumɛn?
mais ko do baka bo o ma woni tara Israël le habila be peut-être que les bo be yeri ga yitala ika ketala ni mo yani jamana ngona ka boko le be son tara sosoma yoro ko ni o jabi se ka yera bulu mais nous sommes en place colonie mais ça soso o kala yoro ne kunyirai ka o dénoncer ko ka ni ma bo Israël o manque o tebe o manque fana nga me telo de fo wale do ko ka kulukulu jamana ngona ka wati la akunte apanga sen yoro ma de panga sen yoro numa ko chama be dar nyon ka se ya famu ni ra ni ko inta muna o re ma ko communauté mu ba ka ke ibaye ka fo sosolidaw de be ko nyon che ni ya sigu ya de prison ja temine ko su ya fo ko lu ma che la bo ko lu kon tara ka su bunda la lu ma che la bo sigu ya de prison lu ka la sigu do la men akoko fama do ya wole ni ke ko ka che ko ka tana yoro we o mana jo da che la bo ni fama ya che la bo o mana abata ko che bo o mana fama ya che la bo ou bien donc comme a moyen que le boulot ma moyen sur pour ka c'est kata nous do que c'est ne ma ko mettre en place avocat oh ni magistrat dara mangay kuna bulla fama do de la buli polisu ma la buli oh avocat do tumbe plateau ingay maître chefi angale la me avocat mari ko je ndoro de be mo blaga ta ko wa juju fana de be sini bo ka sona alors ni bora boto ko warela famando fandando ni bora boto ko warela ibi jaju boli ba fe donc ikaka ni ka ne ko kata ko fana ka wa ikeli fana ni ya do fandando ni juju mi mandanda ka note ni ma wara de ya ala bla kata woti ki fana ga kenga ajabi o fana ga kenga ne parce que ça c'est la complicité et cette fois-ci active non je pense que oh ni magistrat ni avocat la me mogo mbe boli ka bo kasola bolili o sariya sosoy ni munu akili bala en 2016 ne minale ka enay ni do ye selilu ke no ye frère grand frère ye kojo ani maiga u minera ku bena coup d'état ke après uto ka enna ka boli ku beta buye baraka fo ku minera kirikele kudeta jalaki o be bina ko engaloy nga we bolli minge kuto ka en ou nomnera pour évasion do sans ça va stanani oui je crois dobla kata monantali ka doto makoya c'est des frères on y sam ka silima ladje ko évasion kera ni l'article 157 du code pénal tout détenu qui sera évadé ou aura tenté de s'évader de l'endroit où il était détenu, d'un établissement sanitaire ou hospitalier où il était transféré, ou au cours d'une corvée sera puni d'un emprisonnement de 11 jours à 1 an. Mauma kasolade, ni bolla, walma ka nyini ka boli, kasoro, ibe kaso kono, walma ibe docteur sola, kenayorola, ibe se ka nyangati, kletan ani kle, katase sanglena. Delido. On y olaje, samni silima ko surasi murutilo marfa babu bolo tara cela bo kasola don ko police tere famaw de journal ko fama min do ko kasonge ni ministre de la sécurité avocat ko noya suro famaw de ou la bo famaw ko anga nom nebi on ni la jurisprudence de Boubé ni kibe kasonge nom nebi haute cour te assemblée chileno ni kibe ministre de la sécurité nom nebi assemblée te haute cour chileno en suivant la doctrine de Timbo du Sam et du Silima, antise ka toye ko nyangatili tekede. Oh bibina ani nerega choroba bachili. Ni to ministre la ka kojugu ke oyi yere songolonde. En suivant la doctrine de Boubé, la jurisprudence de Boubé, la doctrine ko assemblée te donc haute cour te ministre de kojugu ke ou même nom le chokoli suivant les communiqués du Sam et de Silima kasonge kanga nom nebi Timbo fe ka mandat da ka kata Boubé Isroye kasonge ani ministre de la sécurité bi
Et je sais que Timbo Anfado Chokorobadou, Naï Moufaba Kede. Et je sais que mon grand frère Bourama, Ani Sam Sal, mon frère, Sam Kote, qu'on est gouvernement Mani, Mounou Nyangati, Mounouya Kazola Dena Bouli. Koube Wouli. Et je sais que le Sam et le Silima vont porter plainte et le procureur général va décerner un mandat sur la base de l'article 200 ou 600 et suivant la jurisprudence de Yamoussa, la jurisprudence de Ibrahim et la jurisprudence de Moussa Traoré. Et je sais que Maître Kounare Horon l'a testé, faut que son gars Kasola. Mais ni a un yininga, ama blaboliou, a transféré là de Fonabe Saria Kono. Il sait qu'à Kaso Dola Kata Kaso Dola. A Bora Kaso Maladi, a Takara, gendarmerie là. Mais ni qui veut boli Reta, Allah qu'on Bora Kaso là. Parce que selon le communiqué du procureur, vendredi à Bora Kaso là, mais lundi da Segina Kaso Kono. Or Kaso na Frokunta Kaso là, ma faut week-end là. Son nom qu'on a rasé pour week-end na Kanjare, il veut week-end bege Kaso là. Donc, il y a la samedi, dimanche, Oumar Kounte Kassoula. Maintenant, l'interruption de la peine, samedi, dimanche, samedi, Silima a communiqué. Donc, Kassongé et le ministre de la Sécurité doivent être poursuivis sur la base des mêmes dispositions qui ont permis au procureur de poursuivre Boubé et Fili. Et je sais que samedi, Silima a communiqué à la Témeni Kassongé Mamne. Je les connais. Oubake. Mouzagino. Rastafari. La question, elle est là. Mais la gestion, j'ai approuvé. Kalabo Kataranaï, Anyana, Folo, Oumarie Mounou Mine, Nia Blaoulou Toula, Aka vive en danger. Flana, Police Wakilina Mimbeoula, Atumse Kaoulou Kola Komi Maï, pour la paix sociale, pour l'harmonie. La décision prise par le ministre de la Justice et de la Sécurité était une décision sage. Et pour moi, Samni Silima ou Teriara trop. Vendredi à 16h, moi j'avais l'information. Ngelengou a communiqué que la samedi, je me suis dit, Kro, le procureur président du SAM, c'est mon grand frère, Kro et tout le monde. Et puis d'autant que Kassobo, le ministère de la Justice de Kono. Ni tu es Kassobo Mogo Wole, ou tu m'as fait un ko pour souma la boli. Ko Kassongé le a la bon. Non, tu n'as pas de communiquer. On a poursuivi communiquer que ou quoi la synergie invite le SAM et le cinéma à plus de responsabilité et de respect en recoupant les informations précises. Koube SAM ni cinéma Mogo Wole. Ou quoi barakeni hakli sigi. Ani mabayaye. Nous y comme ou qu'on a guéri. Ou en parlant d'évasion et de rébellion de la MCA, ils ont raté l'occasion de se taire. Kou boli mingera ka foko bolili kera ani ko ulu murutile évasion. Kou ye wogati je wogati minanu tunyu dade ou kumbe bunya. Car à l'arrivée des fonctionnaires de police, le commandant forçat de police n'était plus. Ko wogati mina police ou bessei, quoi sur le commandant Moutemble. À cet effet, Okumungono, elle invite à ne pas confondre l'exercice du droit syndical au service public de la justice qui doit être rendu uniquement au nom du peuple. Kouba fo samni silimay. Ou ka lafasali bara ou kana oni kiri ere fana ben nyagami nyogona. Ou ka lafasali bara ou taille. Ou reka heredi. Comme kiri à Djamanadou de Kama. Tout en rappelant qu'aucune intimidation ou menace ne nous empêchera d'exercer nos droits fondamentaux. Kouka fo samni silima fana. Kou bagabagali foy. Ani kumaba foy fana tato ou ka hake mouyo oube ola walea. Dans le respect strict des lois et règlements. Saria Konala. La synergie des syndicats de la police rappelle au SAM et au Silima que la justice est une force et qu'elle tire cette force de la loi. Koube SAM ni Silima agila djigi. Ko kiri, ko fonga de do, ko wa fonga infana djouri saria. Cependant qu'ils ne perdent pas de vue que c'est à travers les forces de défense et de sécurité qu'elle exerce cette force. Ko sura, juju kana ninare, ko fonga fenve bula, fonga bela waliani ou police oudi. Toutefois, la synergie renouvelle sa foi en la justice du Mali, qui rigole de très hauts magistrats. Ko Benata, ou be ou ka bonya la kuraya Mali kiri bonye. La synergie s'insurge aussi contre les différentes prises de position répétées de récupération politique et partisane contre la police par un ancien premier ministre qui doit se rappeler qu'il est à l'origine de la mort de plusieurs fonctionnaires de police. Ko anifana, premier ministre Korodo, au Boraka Moufo, ou ba foye ka ma djawye,
yano ka boka kuma ko yakli jigi ga tagali kidalo gara sobe ga police fana chama fra je crois que ouais maraide on continue en sera labaro mima musagino go ka bolla ko mo juge de mo la do kaso kono juge de mo la bo kaso la effectivement tient do ni les gens clés ngoni musagino akli ben yorola ça c'est vrai juge clé de bilado juge clé de bilabo oh police ye munge mon frère et ami maître Kounaré n'a ko marfa fanga de be anga Kounaré la main. Maître Kounaré, vous êtes habitué des prétoires, vous connaissez la procédure. Est-ce que des actes de ce genre-là peuvent biaiser la procédure? C'est vrai, on a vu le communiqué du SAM et du Silima, ils vont aller au bout de cette affaire-là. Est-ce que vous pensez que ces manifestations-là, ces tentatives de dissuasion peuvent biaiser la procédure ou l'enquête? Oui, mais quelqu'un a été convoqué par le juge d'instruction. Il a été inculpé, puis placé sous mandat de dépôt. Mandat de dépôt signifie qu'il va en prison. Des individus se disant policiers armés se lèvent pour aller le libérer de force. Mais si les choses restent en l'état, l'enquête est terminée. Vous ne pouvez plus arrêter personne. Puisque tous ceux qui sont susceptibles d'être impliqués dans les tueries des 10 et 11 juillet 2020 sont des officiers. Mais oui, ce sont des officiers ou des agents des forces de l'ordre. Puisque nous autres, on n'a pas d'armes. Alors ce sera terminé de l'enquête sur les tueries. Ce sera terminé aussi de l'enquête sur les atteintes aux biens publics dans la mesure où l'État aura perdu la force d'arrêter qui que ce soit. Et donc, ça veut dire que tout simplement, l'État aura cessé de disparaître parce qu'il aura disparu parce qu'il aura démissionné. Il aura démissionné. D'accord. Alors je vous rappelle que... Maître Kounaré ko komi kera jumado kaso bomba dala ko mado ka wuli ko ulu to ko policier ko des soi-disant policiers. Maître Kounaré, c'est des policiers pour moi, des fonctionnaires de police. Ni tunyo ou la main. Est-ce que vous avez saria batoa? Est-ce que vous avez kiri koa? Mounyo blanina. Je crois que mon grand frère y compta beaucoup de soi-disant policiers. Il fallait interroger leurs sentiments, leurs motivations. Ubeka juro, Umar beta blamro ka yemunu menopse kafara. Ubeka juro, ulu bora kata jamana ka bara mina, o bara keto hali nulu ye filike, ulu tara munu baliu kana saria soso, ulu saria mi soso. Maître Kounaré, kapma dam ne fo ka ban, amakuma M5 Assemblée Chilika. C'est mon grand frère. Nous avons un contrat avec le primature là. Nous avons fait un contrat d'Ima. Amaï, c'est mon grand frère. Que j'aime, que j'apprécie beaucoup. À cause des soi-disant policiers. Quand vous voulez que vous ayez la bois. Nous avons fait un tuer. Ici, que l'amener que. Akuma doko policier malabo. Ko policier be se kuma no asura bora ere. Et pourtant, débat qui era dimanche, a kera depuis Djuma. Gardien de prison kumana a Dombe. Syndicat kumana a Dombe. Et Maître Kounaré, avocat do. Ani commissaire club be barake. Avec un client assisté gendarmerie là. Avec tout assisté commissariat là. Il a le contact de beaucoup de commissaires. A tumse ku wole ku nyininga. Au de tche la boa. Et à travers leur explication, il aurait su que pour le souma labo. Au contraire que le ministre de la Justice, État, avec un État, il faut État de Alabo. C'est l'État qui a fait sortir Ousmane et Oumar. Ni Maître Kounaré tu n'inga. Ou tu m'as fait qu'on choque le mina, faut le mettre au contraire de la primature là. Koulou de affaire quand Oumar quoi quand même on se sert de la justice pour atteindre quelqu'un. Maître Kounaré n'allait pas parler comme ça. O koni État ma Oumar mine ka lasigi. O koroko État bina. Tiens d'où. Maître Kounaré assemblée Chili mo bemi. Ortem Chili mo bemi.
munu ga station cira ubemi mo faga ka jugunde nga dobe ni ya jigi faga ya faga ka ba dobe ni ya ga jago kun cien ya faga ibe do fargolo faga asutena mais dobe abe bolo femina ni ya cie ka ba ya faga asude be yalala. La mort elle est quoi philosophiquement? Il s'agit de la mort physique ou de la mort économique, la mort psychologique ou la mort sociale. C'est cela aussi. Au Fonabi, Moussa Guino, Akmana, Ayalame. maaw dɔw kɔni bɛ ka minɛ finitigilakaw b'o la i n'a fɔ faamaw fana b'o la an b'a ye k'a fɔ dɔw yɛrɛ fana bɛ minɛ dɔw bɔra aw yɛrɛ minnu ye juge aw hakilina ta ye jumɛn o la. bon ne yɛrɛ kɔni ye juge a fɔra ko ni sariya min bɛ juge d'instruction ka bolo kan ale b'a ka baara kɛ dugu la n'a fɔ ko a bɛ procédure voilà sɛgɛsɛgɛli kɛ dugu la bon komi nin kɛra tan ne bɛ n yɛrɛ de hakilina ta di sinon sariya ko tɛ an kana n da don a la. ne bɛ sariya bonya ne kɔsɔn yɔrɔw ye filanan ye min ye min kɛra ne yɛrɛ ɲininkala a su radio wɛrɛ la n ko a man ka toléré a man ka kɛ a man ka fɔ parce que an bɛ démocratie de la an bɛ droit de l'homme de la sariya ko mɔgɔ min bɛ se ka mɔgɔ don kaso la o ye juge ye wa juge de bɛ se k'i labɔ bon anw baarakɛɲɔgɔnw ni nin kɛra u ka baara u b'anw sara parce que ne yɛrɛ ka syndicat dɔ lamɛn a ko k'olu ka chef ɲininka dɔrɔn ɲininkali fila ko e nɔba. Moussa Guino ko juge clé de bila do juge clé de bila bo effectivement sariya o de tient buguna u y'a ɲininka ko aw ye mun kɛ juma do ko mun na u y'a kɛ a y'a lamɛn. a kɛra sɔrɔ a bɔlen don kaso kɔnɔ. question posée. Bien, maintenant, ne ka question mina boli min kan sisan est ce que nin ti mɔgɔ yɛrɛ fɛn dɔɔni duti aw yɛrɛ la parce que justice bunakun kan ne yɛrɛ kɔni fɛ ni mandat kɔni kun dara a kun dɔyɔrɔ dɔ kun bɛ yen nɔ sɔrɔ k'an ta mɛn yanni a ka juge. I ka kuma fɔ i y'a faamu ne fɔ k'a fɔ polisi yɛrɛ ye justice appareil dɔ ye ayi polisi ma sɔsɔ an yɛrɛ ye justice de ye anw yɛrɛ tɛ justice yan parce que an yɛrɛ tɛ la justice i ye ɲininkali min sɛbɛnna k'a fɔ ko anw yɛrɛ y'a sɔsɔ an b'a sɔsɔ an ye jurisprudence kɛ an ye dénonciation de kɛ minnu bɛ k'a fɔ k'an y'a sɔsɔ mouvement kɛra dɔw bɔra kaso bonbon na yan minnu fana sama ka labɔ de o ma kɛ wa. o kɛra. olu jɔ n'o jɔ. Musa o kɛra. olu bɛ jɛkulu jumɛn na e bɛ ne b'o dɔn an tɛna n'a fɔ an bɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ k'o la an ma mɔgɔ fa. A ko kulu ye ko min kɛ ko minnu bɛ k'a fɔ kulu taara mɔgɔ labɔ kulu m'o kɛ dɛ olu ye dénonciation kɛ ko mais mouvement min kɛra dɔw taara sama ka bɔ kasobonba kɔnɔ Sherifula télé sanfɛ Moussa Guino kelen ka nin fɔ dɔ ye Moussa Guino ɲininka Buguna ka nin kuma ka kelen a y'a question lamɛn. Allo Yakuba Anso. Allo Yakuba an kulo b'i la. Allo Nba an cɛ. Nba. Beaucoup de RMC. Nba. Nba bon ma tu ne plus là pour me. Ah. Beaucoup de gens ont dans le match de Moussa Guino là. Ah Moussa Guino. Voilà, comme ale bɔra k'a fɔ ko mɔgɔw minnu bɔra tel que mɔgɔ minnu yɛrɛ mɔgɔ dɔw bɔra ka tu la bon cɛma est ce que labɔli a daminɛna bi olu tun bɛ min wagati parce que ne hakili b'a la coup d'état kɛlen MC mɔgɔ minnu tun bɛ kaso la donc u taara kasɔrɔma dayɛlɛ k'u labɔ ka sɔrɔ ma ordre kun don. Ama Sam Kumaga déclaration pour les Oula. Bon, Ama Yoya Takin Nako, à chaque fois, ni Travani Gala, Zuluba Sénégal, ou bon, le corps, nous voulons à tout le niveau pour dénoncer au bon niveau de la terreur. Au lieu de Malien Tigre, Mali Tawala, Mali Suspect. D'accord. Vraiment, on a pour la galère, surtout pour Sénégal. U ka lajɛ vraiment u ka baara kɛ ni tiɲɛ u ka sentiment fɔ a la ka mɔgɔ ko bɔ a la k'a kɛ ko sɔrɔ nin ye o tɛ parce que bɛɛ bɛ taa k'o tuer. D'accord, ok. O de tun ye n ka ɲininkali ye. A ko Moussa Guino k'i bɔra ka mun fɛ ko polisiw ye mun kɛ a ma bɛn ko juge de bɛ mɔgɔ ladon kaso la juge de b'i labɔ
ko M5 ka mouvement min kɛra yan u ka mɔgɔ dɔw taara kaso la coup d'état la u taar'u labɔ ko do ale ma Sam ni Silima ka communiqué mɛ ko Sam ni Silima a b'i komi ni mun bɛ fanga la don min u b'o de kɔ ko kɛlɛ bɛ sababu ye ka to maaw bi u yɛrɛ dalen tɛ nin syndicat filaw la k'u b'a ɲini u fɛ u ka baara kɛ jɛlenya ni kiriya kɔnɔ k'o de ka ɲi Musa Gindo ye jaabi min di a ye Musa Gindo lamɛn. Filan dɔ dara a bɛ Yakuba fo a ka ɲininkali la kosɛbɛ komi a ka ɲininkali o k'olu ye maliyɛnw ye n y'o de fɔ yan ko Juma an fana ye maliyɛnw ye ko fɛn dɔ bɛ kɛ k'an to kuma parce que ni fɛn min laban ye e ye n'i tora ka kuma a bɛ gɛlɛya i bolo parce que juge mana da don fɛn dɔw la a bɛ kan pili ma ko an ka kuma man ca parce que ni fɛn dɔ kɛra dɔrɔn a bɛ di anw de man ka kiiri tigɛ mais bɛ être juge parti bon anw syndicat fila anw ti yan k'a fɔ ko an bɛ mɔgɔ dɛmɛ ou bien an bɛ fɛn kɛ mais ni sariya de sɔsɔra an bɛ déclaration kɛ sinon fɛn dɔ kɛra an ma déclaration k'a la ale ko ko M5 mɔgɔ ne tɛna tɔgɔ fɔ n ko avocat b'u la u bɔra sur le droit n'o de f'i ye sariya de b'i don sariya de la o t'a n'a ma lamɛn donc an ka kɛ passion an k'o bɔ a la an ka ɲɔgɔn lamɛn nin kɛra bɛɛ ɲɛna mobili taara jɔ kaso bon na kuma caman bɛ k'a fɔ an tɛ bɛ ka kɛ ni bɛ déclaration kɛ ni mɔgɔ mɔgɔ ye sariya sɔsɔ hali sini anw bɛ bɔ k'an kilana fɔ ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ dankari ta ka se an ka militaires ma ko t'u ka baara fana kɔnɔ an bɛ kuma bi a ye. non Musa Gindo a b'i ko Alpha Umaru kɔnɔ aw ye mun faamu a kumana furu nka aw ma fɛn faamu nka an bɛ ɲɔgɔn dɔn a ye mɔni dɔ place a kɔnɔ a ko mun kumana sisan a ye M5 mɔgɔw tɔgɔ fɔ k'ale tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ o kuma ko avocat t'olu bolo wa k'a ka taa ɲininkali kɛ k'u bilara sur la base du droit ko sariya de y'u bila mais a tɔ bɛɛ i m'a yɔrɔ faamu Musa Gindo ko M5 mɔgɔ minnu bilara coup d'état dugusɛjɛ ko sariya de y'u bila bɛɛ ka nin yɔrɔ lamɛn dɛ Musa Gindo ko OMT ni M5 mɔgɔ minnu bilara le 19 ko kiiri de y'u bila le 19 Musa Gindo ko ten ɔ bilali min yɛrɛ kɛra an ka libération lamɛn. Yanga kasaden minnu minɛ olu bɛɛ lajɛlen o bilala o filɛ ONT n'a ɲɔgɔn bɛɛ filɛ nin waati in na an ka kasaden minnu nana o bilalen filɛ an bɛna ɲɛmɔgɔw la an ka kasaden minnu nana o bɛɛ lajɛlen bilala a ɲɛ b'a la u y'an ka kasaden minnu minɛ i y'a ye i m'a ye u y'u bɛɛ lajɛlen bila nin ye an ka kasaden minnu minɛna kasaden minnu minɛna u y'u bɛɛ lajɛlen bila an ka kasaden minnu minɛna ni an ka kasaden minnu minɛna ani bɛ ONT la ONT u ka kasoladenw u bɛɛ bilara u bilara ONT u y'a ka fɛn dɔ ci ma ye mais semble que a bunna bi a yɛrɛ kuma na u y'a ɲininka a y'a lamɛn a yɛrɛ ye jaabi min di dɛ a k'a la. n'o tɛ sunɔgɔ a b'i ɲininkali kɛ na n ko ne yɛrɛ ni on tɛ ne tun b'a fɛ ka ɲininkali dɔ kɛ o baasi tɛ aw minɛli min kɛra fɛngɛ kɔnɔna na o est ce que aw bilara yanni coup d'état de cɛ ou bien aw bilara coup d'état kɛlen de kɔfɛ coup d'état kɛlen de kɔfɛ an bilara coup d'état kɛlen kɔfɛ o y'aw bila mais polisiw talen u t'u ka mɔgɔw labɔ an ma sɔn ka bɔ an tora yen polisiw taara k'u bɛ taa mɔgɔw labɔ mais aw ma bɔ quoi mais u tun se ka tɛmɛ olu de labɔ mais a sɛgɛ u y'anw labɔ ka na mɛrɛgɛrɛ di lundi an b'a yɛrɛ di faso la tugun après le coup d'appel y'anw bila d'accord coup d'appel y'anw bila quoi coup d'appel y'anw bila d'accord
Tanem donne grâce sur la voie. Ne vous non akera yani peut-être à moi ah d'accord. D'accord. Comme dit ça, avec la parole, on est dans la ligne là. Merci beaucoup. Alors, Akerata. Wente ko kureta kele polisu tara kubuka mgo labo ou labo luma songa bu nofe ko douseje le 19 unana wu labo ko nga kul labo le araba le 19 ko tenemi ndaro nga ale wertem wonte wule resigina kata kasola kwa yando kasola tuguni ko fere ko cour d'appel ou bla kasobo syndicat Nyumugo, mouye conférence ke, lieutenant Daouda. Allez be fichier là, Sidibé, le grand frère, le grand Sidibé. Allez ni Abou, ani Sanogo, ani Cham, ani Mbalmamuso, ou de be fichier, ni Tara. Ou de bika kasola don papier miné. Ka d'ordinateur kono. Ki teget da, ankre la ki tegeta. Ki la élève balansiga ki poita. Ki la joka yirninda kungolo la ki jaya haketa. Ika ngata cabinet mina ki blaka tay mate do kaso kono ni ulu ka papier te wani blara papier mina obeta di ulu de ma ulu de beti la bo kana niye ki ka blali 7 di ma kani di gardu ma dala o ki la bo o de fichier bureau nyamugo de Sidibé wa kaso bon syndicat lieutenant Daouda be barakes fichier de la nya fichier mugo wolebi o go ko blara araba kureta douseje le 19 ko tene tellement goube saria ko kuera na ka da Congo ko wente do ayando kasola ukoma ko debu bora do fo bi wima wente ko debu bora mse mo bora fo bi ko fo nu tara yoro wore kulu barate o wente arasai c'est mon petit frère. Wende ko tene autara da Congo ko annana au donné wende donné eka e enregistré i donné itara cabinet donné là au chambre de président donné enregistré à do ONT Moussa Guindo dossier bi bolo de le grand magistrat Moussa Guindo le président du syndicat des gardiens de prison qui est par ailleurs aussi du service fichier de la MCA. À quoi depuis ONT ou pour le 19 M5 qui était Moussegina Kata. Où tu es appelé Gere. Moussa Guindo ko quitté do kaso kono. Ni juge ka ordre te. Ite boni mandate. Moussa Guindo kaso bo mo ko kulu mubla. Wo ma seginga tulu bara. Moussa Guindo ko kwale to kalama. Voici un article. Bekatara Google Ka. Trouble à l'ordre public des militants du M5 RFP condamnés. Journal Boranaï. Akodi. 4 jeunes du M5 RFP ont été jugés le jeudi 6 août au tribunal de la commune 6. M5 RFP Demseni Woro jugera commune 6 tribunal là. Sur les 4 personnes jugées ce jeudi, figure un journaliste de la radio Sigida. Ale Minera, Ado, Ani M5 Mogo. Comparé avec 3 autres prévenus pour trouble. Oula Djole, Kiri Nyekoro, Kouye Djamana Saria Soso, Yakuba Koulibaly a été acquitté par le tribunal. C'est que c'est que la yera, que Djalakim Binemba Aleka Dalouté, tribunal Alebla. Il a recouvré sa liberté avec Monzon Djara, un autre jeune interpellé par la police. Donc ça veut dire Monzon Djara, au Fana Blara, que Djalakim Binaka, Dalouma Seka sur le procureur. Les 2 autres individus, Tofla Nounou, Ibrahim Daou et Mohamed Kanté, ont été reconnus coupables de troubles à l'ordre public. Djalagimi Binauka, Kriye Odjo Oula. Ils ont occupé de 6 mois d'emprisonnement avec sursis. Kaloworo Kasso, avec Glon, Onyangati Binaoluka. Et le reste, le mercredi 5 août, mercredi Outikalo Kledourou, 5 autres manifestants avaient été jugés et condamnés
à 45 jours d'emprisonnement ferme par le tribunal de la commune 1. Mercredi Outikalo Kledourou. M5 Mougodourou Fonam Nerakou condamné Kle Binani Anindourou Kasso ferme. Tribunal commune 1. Bekansui, à mes missions blâmes. Aïe Moussa Dino la Kounou Gabos Nowala. Mon ami, le grand magistrat, l'intègre. C'est ton frère et ami Rasbach, le mal éduqué, le vaurien. Moussa Dino Ko, M5 Mougo Blara Saria de Kono, Beyame. À quoi Gigi Kren ne sait qu'il a de Kassola, Gigi Kren ne sait qu'il a bon. Oui, tiens. De mon niveau de piètre juriste, des citoyens très mal éduqués, violents, qui s'attaquent gratuitement à des citoyens. Moussa Guino est Bedana. Mes questions d'opposer. Est-ce que Mouromin condamnera à prison ferme pour qu'Akabla n'était fendon, ne serait fitini minkala? Mouromin n'engatira qui va kasoke. Fin ça va de ce qui boit kasola. Mon foranier droit là. Follow. Au kasro. Kirimi. Kiri boimimbi nyangati. Ki nyangati kaso. Sans effet kasola dona. Sariere ko follow kabini jabi bebi. Au kiribon. Au date kiri la bleu. Le premier effet d'une décision de justice, c'est de saisir le juge et la justice lui-même. Ils ne peuvent plus connaître la même affaire. Ni Dougouma tribunal, commune un tribunal, quoi, vous condamnez 45 jours. Au commune un tribunal, tu sais qu'on blablé. Ou bêta kassolike. Nous va faire kabla. Ou bêta sans fait kiri de la appel. Ou ne se koubla. Ou y a possibilité folle. Et pour que cour d'appel garde là. Ni commune tribunal ko a eu condamné le 5 août. Klebina Ninduru Kasso. Kletan Ninduru de Bibolo, ni maçon. Au Djabima, il va faire maçon. Papier bête, on va ta cour d'appel là. Tant que Kletan Ninduru m'a temé, dossier était beau commune un tribunal là. Oh, au que Kletan Ninduru, au yo fracle. Duruka, oui, joli. Vous condamnera le 5 août. Or, le délai d'appel, oui, jour frandi, dimanche tala, samedi tala. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Avec là, qu'à compter les dames. Jour chômé ou tala, jour férié tala. Le délai d'appel. Na anga jate ko week-end bebala. Kletan Nduru ni yo fera le 5 quand. Kletan Nduru beta be combien le 20 août. Au coup d'état d'Ougousedje, OMT Mangame, coup n'en bois d'Ougousedje, ou boira le 19 août, soit 24 heures avant 20 jours. Moussaki no Koku Bora Saria Kono. Moussaki no, je te rappelle. Le délai d'appel en matière correctionnelle est délictuel 15 jours francs. Et 15 jours francs, en quelques jours bébé compté, plus 5, vous voyez les 20 jours. Ça veut dire que même pour cour d'appel qu'à date de coup blanc, cour d'appel c'est qu'à date de là, à partir du 20 août, jusqu'au 20 août, vous voyez donc ce qu'on a bon. Le délai d'appel, ils sont là-bas, ils ne sortent pas. Prison ferme. Au courant, qui va tirer de l'état Kassola? Jusqu'à l'expiration du délai d'appel, le jugement est là. Oh, Moussa Guino Outara Kassobongo. Moussa Guino recouvre le 19 sur la base du droit. Moussa Guino, pourquoi il faut que cour d'appel statue par anticipation? Code pénal, est-ce que exception B est courbe ces 4 délais sur Nyawa? On te droit de vaurien, yarasa malamo. Dit qu'on y a ba mali kono beti fin là. Il faut que Jamana inga wuli ka mwa molo balou la clé pour la sigi. Moussa Guino est de Sebarastaka. Mon frère et ami. Tara bonye kasola. I kadinye. Wallahi.
Et mon faut mercredi maintenant. Nga bolé atara sebe arasa malamo. Aminera mulo baliar la. Aminera doyama de la. Anga jamana dambe na tabiaw. Avec ko de la gauchi. Il faut que jamana ka wuli. Moussa Guindo. ONT ko lu blara. Kureta Dougousedje le 19. Ou Konanera. Quand? Le 5 août, voici la condamnation par le tribunal de la commune 1 à 45 jours fermes des militants du M5. Ou bel libéré là le 19 août. Vous avez dit au Saria de Oubla. Saria qui c'est John? Pour rappel qu'à Arabami Moussa Guindo. Audience Miaka présente. Ou y a condition folle. Ni tara kasola ko kasola do. Flanam mese qui bon. Oye, wagati min fora ko kasoke. Wagati min bi bolo nima swama kata fo kima son kiri ke togoma no ye délai de recours. Nimo ke wagati. Au koroko décision kera décision définitive ye autorité de la chose jugée. Wagati de la président monsieur Garasita banjugu ta kera tende. O pour que hali M5 mogo ko ke il faut que Clétan Nduru Mimbeke, le 5 août, kofe, militants qu'on a appelé que, nos kera décision, à kera décision définitive, à qui l'autorité de la chose jugée, ou do présent, monsieur Garasista. Moussa Guindo, le 19 août, John est Mali présent. Le 19 août, ou bien bois de Garasita, il y en a couru à la flore. Est-ce que, par exemple, c'est Garasita, avant l'expiration des voies de recours, au bois de Ata, ni bois à Garasita de Gerebemi, bois Gena le 18 août, soit dans le délai des voies de recours. Le 19 août, ni Hachim de Toumé, Hachim Toro, chef d'État ou président de Moussa Guindo. Président Koro Saria la Kalafli et Munta, chef d'État Koro Moun nana Fatien fait, Walma Diago ya fait. Hachim nana Diago ya de fait Marfa qui c'est. Ou des chefs d'État, ou des différences bonjourna. Le président est la personne élue. Le chef d'État est celui qui vient par la force. Oh, est-ce qu'il y a un code pénal qu'on a Garassi Fanga Dilendo, président de Mawa, chef d'État dit? Moussa Guindo ne vous rien interfendo. Le droit de grâce est-il accordé au président de la République dans le code ou au chef de l'État? Moussa Guindo, le grand professeur, l'enfant le mieux éduqué, Rasbato mal éduqué, Mekininga, mon frère et ami Moussa Guindo. Le piètre juriste, est-ce que le chef d'État a le pouvoir et le droit de gracier dans la République du Mali? Il te regarde Mekininga, il kadine trop. Il vient de Romso Foua, Fourmso et Ndoronindi, Morojan Jakite, Misira. Devi Bouyagi. Nteri donne. Est-ce que le chef d'État c'est Garassi Kewa? On a baissé. Est-ce que Hachim Messega Garassi Ke, avant l'expiration du délai et l'exercice de toutes les voies de recours? Parce que le 19, on était encore dans le délai d'appel Moussa Guindo. Ouentego Blara. Moi, c'est que Bla Garassi la Outugoul là. Il y a l'exemple de Bandjougou. Moi, Bla Sabanantugo Jona. Peine Minfourier, il y a purgé à Bana. Purger la peine, voici les 3 conditions. Il va voir que sur la Tchoukoumi. Au sabat de Psekibo. Abe décision fondée dans la loi. ONT ko. Koulou blara kureta Dougousedje. Kado. Pour ce tarouga mou la mouluma songa bo. La Dougousedje M5 mou tarou la bo ou bora. Et le syndicat Sam et Silima où Hachim a rencontré. Contrairement à ce que Moussa Guindo a dit. Avec le syndicat Langa a informé l'intérêt. A informé l'intérêt. Avec son retour. Voici un journal Aya Sebe, libération des prisonniers par des mutins. Bakari Togola de retour dans sa cage. Le journal Le Témoin, sorti le 25 août. Samni Silima, le 20 août, où Hachim est rencontré, ils ont rencontré la gente et ils ont dénoncé la libération. La sortie de Bakari Togola et les militants du M5. Sami a dénoncé Hachimi. Moussa Guindo l'État Kalama. Sami a dit Moussa Guindo Ngalontke. Samni Silima. Le journal Le Témoin. Aya Lamede.
devenu le trophée de la lutte contre la corruption, déclenché par l'ex-ministre de la Justice Malik Konaté et le procureur anti-corruption Mohamed Kassongue, Bakary Togola a été libéré dans la foulée du renversement du président Ibega. En même temps que les jeunes du militant du M5 RFP. À la Médé. Les deux syndicats Sam et Silima, lors d'une rencontre avec la junte militaire le 20 août 2020, ont exigé son retour, oui, Bakary Hôtel, c'est l'air et retour. La délégation des deux syndicats aurait, selon nos sources, expliqué à la jeune qu'à la faveur des événements où il y a faux gentouillé, comme Dafiri Minkara 18-19 août, il a été enregistré des remises en liberté extrajudiciaire. C'est là, il met tout le monde là-dedans. Des remises plurielles extrajudiciaires, comme Wachaman Blara Kasoro, Kirite, Sariate, et que cette situation porte atteinte à l'indépendance du pouvoir judiciaire. Ils ont exigé par conséquent leur retour rapide en détention. Kouga Segin Djagoula Kasola. Samni Silima ou de Nini, gentil fait. Mais John Seguina après, Bakary Togola. M5 militant John Seguina. Samni Silima. Aouya Nini, gentil fait Kouka Segin. Bakary Togola qu'on a me ko Seguina après. ONT, au cas de la dame gauche, gardien au Goyoro John. Kamake, ONT. Equitara Kazubumala. Fiché Moko Koumi, y'a quoi de Bautara Domi, mais il y a les carrés qu'on a mabe. Alors, je sais que j'attends Samni Silima Benabo. Mais voici aujourd'hui, l'affaire de la police a permis de savoir police pour une bête de Kama. Alors, il est 1h48. Ahmed, mercredi Nata. Africa Blue s'en fait. Débat bas de Kera. Maître Ismaël Kounati. Maître Atedjara, Chérif Koné et le représentant des syndicats, un débat éducatif, instructif. Amenaka, Béjoué, Bamanankan. Chérif Koné, sur grand jury, Kirika. Et Chérif La TV, débat Kéré. Abbé, affaire Boubéi, affaire Fili. One love à vous tous. Kambe samedi do, regard croisé des grands jurys avec Barou.